Sirfula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an ye de fɔ kari o kari surafana mana dun an bɛ fasoden wele ni kɛnɛ belebele nin kan bisu na ala yɛrɛ maaba naani na maa fɔlɔ o jɔn ye o ye an balaka ye donc maa degunnen tɛ ni jamana nin kɔnɔ yan nin wa nin taa siɲɛ fɔlɔ ye ka se an ka Sirfula kɛnɛ belebele nin kan Ade Mayiga i ni su folikan jumɛn bɛ ka ɲɛsin Sirfula filɛbagaw ma. Bokele i ni ce i ni baraji n ye kɛnɛ in sɔrɔ i sababu de la n b'a fɔ i ni ce i ni baraji n bɛ Sirfula mɔgɔw bɛɛ fo ani an ka téléspectateur minnu bɛ kan filɛ n ka foli bɛ bɛɛ de ye minnu bɛ yan ni minnu bɛ kɔ kan n b'a fɔ bismillah. Ouais, mais Ade i bɛ yan en tant que présidente des femmes Gacha nin yɛrɛ mun don. Gacha ye jikuru de don c'est les immigrants des alliés. Un mouvement signataire de l'accord. Watimi Gelia Seranga Jamanama, on était obligé quand Kandalaje, Kaira Aya Mali undi. Foi Tamul ni Mali, Tayor Tala ni Mali. Morodo Nana Gelia Nishe Amma, Ka Ange, Kamboan Sigirola. Parce que Haklita Clean de Banla, Foi Tala ni Mali côté. Ante Foi de ni Mali. Il y a de la Keleke, mais depuis qu'on a été intégré, encore qu'à Bana, qu'elle était notre Guinée. Il y a la Hirudi, il y a un Kandi, Kambanga Jamana Kono, il y a un Anteboala Toguni. Donc, il y a des alliés Gachai. D'accord. Donc, on y a moyen de faire boulot. On y a moyen de faire boulot. Youssouf, c'est Mohamed. Le secrétaire général. Ok, d'accord. Bokari, ni Ade Mayiga, donc allez aya anakufo. Ma frère ote madoulé, amba allé donc à Koro. Mbedi Fredo, moué Ousmane Mamadou Traoré, beko mako OMT, M5 RFI. Ousmane, fulga djumolbo kanyesi Sirfula Filɛbagaw. Bokele ma fa fala jubla mina shitan razim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala foga barkada. Kasilan kuntigi Muhammadu ka kisa sallallahu alaihi wasallam ame Sirfu ka kenela amu fo ko bonya ma yoro ame dugo ku ame dugo yunu fe wa kan jamana e me jamana otro to fo o ka wulu ka jo chesiri ani ko jamana mara to ko nyumana me jamana don yera franfo u sengena u nyanina me wen bege jamana re malo yo kunyo kamino munyo puga nga biso ran tsika nyino luko ulu fo le menga tondo fo no M5RP même profiter yoro la Katashi blague mon tuyana le 10 le 11 le 12 là ani mo mo ko tora maliko la ikara finti lagaw ikara civilio ala ka yino bela jelena yan ko mona ala ka no ya maliko ne do an yɛrɛ bu ga ma kono an yɛrɛ fɛnɛ perelo ka ni maliko ina bugile ka yɛrɛ fo ni enfere aka wuli ka jola ni dumashi sera malem no koka u ba wolo shun kle oro bu kuna fini maliko la mo be tuma ke kuna fini ala de bi sara parce que fɛn bu amu amina bi o ye jamana ko yin jamana kan do bu kuna u perelo no gunni no jamana kama na bu kuna fini nyumana ka ma ba wole ka information du ma ka rel an ga ngo fula ni ya soma ama soma o merci awere. Merci beaucoup. Bokar ni ku OMT ma sabana o fana tɛ maa dogolen Baba Keita secrétaire politique ADP Maliba folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sirfula filɛbagaw ma. An kɔrɔkɛ Bukele a diyara n ye a y'an wele an nana ka wele lamɛn ni Ala sɔnna an bɛ dɔɔnin fɔ ka dɔɔnin to an kɔnɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ aw présentateurs la ani minnu bɛ tabali la yan ko débatteur to an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔ président k'o fo ka gouverneur bɛɛ lajɛlen fo ani fana ka n ka parti président n'o ye Yubaba ye k'ale fo ani n ka président d'honneur n ka parti denw bɛɛ lajɛlen ani Mali politikikɛla bɛɛ lajɛlen ani maliyɛn cɛ n'a muso n'a den n'a makɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tila ka karamɔgɔw fo ka an ka foli se bɛɛ lajɛlen ma wa i y'an wele a ka kan fana sani an k'an da don kuma na fɛn dɔw bɛ ka munumunu réseau kan n'o ye an ka président ka fɛn dɔ ye k'a fɔ ko an ka président ni sɔrɔsiw tɛ ɲɔgɔn fɛ ko Kidali donni ni fɛnw tiɲɛ tɛ kuma jatigi tan don fɛn in kɛra wagati min dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ depuis ni transition in daminɛna ni soutien banna an de don donc an ka président y'a ka communiqué kɛ k'a ka nisɔndiya jira sabula nin ko y'an yɛrɛ ka kɛlɛ de n'aw hakili b'a la sani élection présidentielle wakati la an de ka slogan kun ye ko la nouvelle indépendance o kɛra ka sɔrɔ
nin ko ninnu si ma sigi sen kan donc fɛn min bɛ ka yala mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko kuma jatigi tan don ko Aliu Bakari Jalo ka kumaw tɛ voilà an bɛ se ka dan yan fɔ. Merci beaucoup Bokar ADP Maliba secrétaire politique donc Baba Keita merci beaucoup ne bɔra dɔrɔn an bɛna Musa Traoré Bill donc bɛɛ b'a ale dɔn o la donc Bill mais ale ka a bɛ mɔgɔ min to yen le président Bokar ni ko ma ka dɔn dɛ A L C P E ani E ah ba dɔn e ko mo no définition qu'on d'a ma président voilà pour le cas du bolo ka ɲɛsin chirula fil bɔgɔ ma. Ok en Bersum mais Malien fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan m'u fo ka fasodenya la m'u fo n'u ka tilanta la n'u ka kilenya la m'an ka sɔrɔsiw fo cɛ ani muso minnu banna Ala ka hinɛ u la minnu man kɛnɛ Ala k'u kɛnɛya halisa minnu bɛ ji ni tile kɔrɔ su ni tile an ka foli b'u ye n ka foli bɛ an ka transition ye n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ jamana marabagaw ye u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Asimi n ka foli ba b'a ye n tɛ n da don Asimi na n'an b'an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ fana fo n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye n b'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ fo ni n bɔr'o la n bɛ aw fo kosɛbɛ Cherifula équipe cɛ ani muso Bokar ni Bokile an'aw ka technicien an'an ka Cherifuba yɛrɛ olu bɛɛ fo ni n bɔr'o la n bɛ n parents fo o mana ban n bɛ se n ka association mɔgɔw ma n'o ye cɛ ani muso ye k'u ka fantanya kɛlɛ ka sigida la ka na ALCP kɔrɔ yɛrɛ do ye bamanankan na c'est l'association de lutte contre la pauvreté et pour la protection de l'environnement donc n b'u fo kosɛbɛ ani n bɛ Mali jeunesse bɛɛ fo silamɛya foli la. Ok vraiment merci beaucoup Bokar kɔrɔfɔ dira ma invité ba naani ninnu bɛɛ ma o ye dantigɛli kɛ folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ laada la tilen dɔrɔn ka segin ka min ye an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifula télé la nin wagatinin na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'a fɔ laada don kare o kare ni nin wagati sera bɛɛ b'i ka jabaranin munumunu k'a bila Cherifula télé la min ye jamana kunkanko kibaruya kunnafoni lakika kunnafoni saniyalen a ladiriyalen ka se k'o sɔrɔ i ka jamana kunkanko kan o tɛ sɔrɔ yɔrɔ si ni Cherifula télé tɛ u b'a fɔ bamanankan na k'a fɔ ko i b'i to yɛlɛ la donc dɔw bɛ kasi la bi wa dɔw fana bɛ yɛlɛ la bi o bɛɛ faralen masa Ala la nka k'i to kasi la ka na ni yɛlɛ ye sababu ɲuman b'o se mɔgɔ ma o sababu ɲuman fana faralen don Ala la o kama Ala ka sababu ɲuman kɛ anw ni an filɛbaga bɛɛ lajɛlen bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye Kidali ko kunkanko kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali minɛlen kɔfɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u ye maa dɔ sigi min ye Kidali ɲɛmaaya la gouverneur yala ni wagati n'u kama ko Elaji Gamo o sigili min kɛra Kidali gouverneur la ɲininkali min bɛ kɛ bɛɛ fɛɛrɛ jumɛn de sigilen don min ye adamadenya taabolo ɲuman kɔnɔna na Kidali kɔnɔna na ani politiki ko nasira la min m'a to Kidali siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛsigi kosɛbɛ cogoya min na bi su in na baro bɛna boli o de kan kosɛbɛ. Siga tɛ na Bokar ni kuma ɲɛna donc an b'a daminɛ ni Ade dakuru ɲɛ kelen Ade tiɲɛ Kidali ko ni a tun bɛ bɛɛ ni kan a mɛnna ka mɛn mɔgɔ tun t'a dɔn i bɛ komi kiti jami mais an nana ye k'a fɔ ko Kidali a kɛra anw ta ye nisɔndiya jumɛn de bɛ e bolo ka kuma. Bokele n b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin Ala mana fɛn fɛn ka ɲi an bɛ to Ala dɔrɔn de kɔ Kidali ko in bi a diyara an ye kojugu a diyara an y'a bonya an ma an sigilen don n'o ye parce que don o don Ala bɛ tiɲɛ nɔfɛ a mana kɛ cogo cogo Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ don o don an mɛnna kurtu la Kidali ko la mais bi Ala ye tiɲɛ dɛmɛ a kɛra an ta ye donc o nisɔndiya ka bon o de la an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo cɛ fara muso kan fɛn fɛn min bɛ cɛsiri la Kidali ko in la fo bi kɛra an ta ye an bɛɛ ka fɔ Ala di ce an bɛ barika da Alahu ye ka barika da Ala ni kira ye ka barika da an ka président ye an'an ka gouvernement ɲɛmɔgɔw an bɛ barika d'u bɛɛ ye ka barika da maliyɛnw bɛɛ ye an ka bolo di ɲɔgɔn ma Ala de filɛ nin ye ka sira dayɛlɛ an ye an tun sigilen don n'o dɔ ye parce que bin de kɛra an kan Kidali ko in tɛ fosi ye bin dɔrɔn de kɛra maliyɛnw kan mɔgɔ damadamanin dɔrɔn de taara u bolo di jugu ma ka bin kɛ an kan mais an b'a dɔn ko a mana kɛ cogo dɔrɔn la Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ o don de sera bi donc an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. D'accord mais Ade ne kuma fɛ ka yɔrɔ min dɔn tiɲɛ don a ka association ni mouvement ni vraiment bɛɛ tun b'a dɔn a tun bɛ cɛsiri mun na
ko problème na mais kabi Kidal kɛra an ta ye an y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka fɛ kɛlɛma kɛ fosi alhamdulilayi bɛɛ kɔni dura e bɛ se ka mun fɔ a ka nin ko nin nana cogo min na et puis a ye nisɔndiya min sɔrɔ an b'a fɛ i ka don a kɔnɔ ka wale dɔɔni kɛ. J'espère que mɔgɔw b'a fɔ kɛlɛma kɛ mɔgɔw mɛnna anafis yanni u ka se Kidal mɔgɔw mɛnna anafis yanni u ka se Kidal Kidal ko in bɛɛ ye propaganda ye bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ Kidal tout ce temps là Kidal tun bɛ se ka k'an ta ye an yɛrɛ ka jɛkulu an tun ma sira sɔrɔ sinon mara tun taara Kidal o don an tun bɛ se ka don an b'a fɔ an donna Kidal yɛrɛ mais ɲɛmɔgɔ tun b'a fɔ min ye tɛrɛ de d'an ma k'a fɔ aw ka kan ka da nin ma sinon Kidal ko in an man kan ka se nin bɛɛ ma mais ko caman de bɛ Kidal nin kɔrɔ Kidal kamini ko caman de bɛ Kidal ko in kɔrɔ sinon mais ko caman i se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna parce que maliyɛnw de sigilen bɛ voilà ko caman min don bɛɛ b'a dɔn ko tubabu de tun bɛ Kidal tubabu de ye Kidal ta ka k'u ta ye an'u ka misima sinon fɛn tɛ k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasi tɛ se ka don Kidal mais fɛn de b'u ni Kidal cɛ parce que bɛɛ b'a dɔn ko Faransi nana a ye Gao libéré a ye Minika libéré a ye Tombouctou libéré a sera Kidal ko stop a ye ligne rouge yira ko aw dan ye yan de depuis o don hali bi fo o don o tɛ réjoui an ma se ka tɛmɛ a kan alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye fo Ala nana changement min d'an ma bi Ala ye cɛbaw sigi Mali kun min maliyɛnw bɛɛ ka kan ka wuli ka duwawu k'i ye so de tile min y'an sera ka Kidal kan ta ye bi donc an ka kan ka an ka cɛba ninnu fo o dɔrɔn de ye Kidal ko ye an tun sigilen de ni nin ye o ok voilà d'accord Bakar donc kuma tɛ Ousmane an bɛna e fan fɛ M5 RFI parce que an b'a dɔn vraiment a ka lutte ni bila ko kun tɛ bon ni ko nin o ɲininkali kelen an b'a tengu la a ye mun de faamu a la. n'an ma la fɔ ka barika da bi ne bɛ se k'a fɔ an ka suw dara nin y'an ka laɲiniba dɔ ye n'i taara M5 ka recommandation ta k'a lajɛ les 10 points a b'a kɔnɔ an ye Ibrahim Boubacar Keita gɛn a bɛ tiɲɛ so bi Ala ka ɲin'a la ani silamɛ fure bɛɛ nin kun b'a kɔnɔ anw bɛ Mali problème dɔn a solution ye maliyɛnw de parce que anw sɔmina k'a fɔ Faransi nana anw dɛmɛ anw yɛrɛ ka laɲini de fɛ an y'u demandé à travers président Jonguna en 2013 an dɛsɛra an sera dan na a ye na an pied aw nana anw dɛmɛ a y'a sɔrɔ crise dalen bɛ yɔrɔ min na aw ye dɔ fara a kan a ye CEVAL créé ka yɛlɛma ka kɛ barakani ye ka tila k'a transformer ka kɛ Takuba ye ka tila ka MINUSMA wele ka na yan MINUSMA na don min na a fɔra a bɛ dan nord dɔrɔn de la centre t'a la sud t'a la bi bi in na MINUSMA yɛrɛ sɔrɔ centre la cogo di Mali ka kɔrɔ tɛ don min na an bɛ Faransi demandé Jonguna y'u demandé mun na appui aérien sanfɛ kɛlɛ an ka cɛdenw ma kɛ duguma Faransi kun ka kɛ kun a kunkolo b'a kan da la parce que Kidal yɛrɛ sɔrɔla cogo di a sɔrɔla Karafi ka minɛli senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ depuis 1980 ninnu Karafi ye tɔɔrɔku caman ta Niger Mali Algérie Mauritanie a taara n'o ye Libye olu de formé k'u ka armée kɛlɛ bunnen pour que u ka se ka Karafi janfa Karafi ka se ka minɛ Sanusi y'a dɛmɛ n'u fɛ u k'a kɔ bila a bɛ état dɔ créé ka d'u ma état Zawad bon u y'a lajɛ jamana ninnu bɛɛ la son temps en 2012 jamana c'était très affaibli militairement c'était le Mali faut que se dise la vérité o y'a sɔrɔ politique y'an ka armée faga donc u ɲɛsin an fɔlɔ de ma sinon frontière t'an ni Libye cɛ a tɛ taa essayer a bɛ taa négociation ye parce que ale b'a dɔn militairement ça va pas mɔgɔ m'o de faamuya n'an taara ni violence sira ye ninnu équipe minnu bɔra fo Libye ka na an tɛ se k'u kunbɛn bon minnu y'o kɛ après o tilala ka Faransi de jouer c'est pour qu'on ye MNLA gɛn Faransi MNLA kɔ dogo Burkina de tuma min na Faransi nana an dɛmɛ an balimamuso y'a fɔ yan an ye Seware kɔ na a tɛgɛ stoppé ka se Tɔnbukutu ka se Gao an sera Kidal Faransi ko stop ka MNLA labɔ Burkina k'u don Kidal anw kɔni bɛ k'an jɔ anw y'an jɔ Faransi minnu b'o temps kɔnɔ Ala de b'o tiɲɛ dɔn réalité o ye la ni mara ka tali o ye chèque ne y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye k'a fɔ il était temps an ka armée équipée an k'u former an ka partenaires falen anw dar'o la tuma min na M5 min na anw ka laɲini de tun don transition daminɛ ka laɲini tun tɛ an ka partenaires falen an ka partenaires wɛrɛw ɲini an ka dan yɛrɛ la mais a si min fo yan hɔrɔn n'o ladiri don don min na M5 yɛlɛla sanfɛ rectification don a ko aw ye kɛlɛ kɛ an bɛ primature d'aw ma aw bɛ se mun na a ka kɛ malidenw k'aw ye on ye docteur Sogɛli Kɔkɔla Mayiga choisi Nord-Ci fɛn bɛ yen n'a bɛ Faransi ka côté la o bɛɛ Assimi écrit k'a fɔ ni Sogɛli de kɛra premier ministre ou tɛ transition na o b'a kɛlɛ Assimi ko ale ka choix tɛ peuple malien ka choix don n'u y'a ta ale b'a choisi même si n'ale ka kɔkɔlɔ la ale sɔnna
Jugal nana tane mɔgɔ min don a bɛ nɔrɔ dɔn a y'a kalan a kunkolo b'a kan da la maa faamuyalen don pour que a ka se ka faransi affaibli a y'u nɛgɛ ka to Nations Unies na k'u ka gundo da kɛnɛ kan o don de diɲɛ bɔra tiɲɛ kalama a ko la France nous a abandonné en plein vol chaque fois bɛ bɔ a bɛ débat kɛ a ye faransi affaibli a ye courage don an ka militaires la a ye courage don peuple la il faut que jamanadenw kun ka da armée la fɔlɔ n'anw dara armée la tuma min na ni armée ye kɔfɛ sɔrɔ ni équipement di armée ma a b'a nin di armée y'a nin di an ye Kidali sɔrɔ mais depuis Mali indépendance ta an ma deli ka Kidali récupérer ka se nin niveau ma depuis Modibo Keyita nana o temps kɔnɔ famille bɛ Kidali jamana ko autorité tɛ se ka boli n'olu ka famille ka gestion data la mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bi Kidali bɛ ka gérer ni Mali autorité yi mɔgɔ kelen ka data la n'anw sago tɛ c'est la première fois dans l'histoire de bɛ Mali indépendance ta donc o ye ko bɛ an b'a bolo o ye tare donc an b'an autorité fo u sɔnna k'u nin di dɔw kun ma da la classe politique maa bɔ dɔw bɛ yen u bɛ sigi ninnu t'u kunfɛ o ose bɛ k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo i bɛ Mali crise la ye mais u sɔnna u dara la ni mɔgɔ fɔlɔ kun b'a po kase ta olu kun don n'a ɲɛna a ye ko tigɛ kotigiw ma k'u woloman dɔn k'a fɔ nin ye ko daminɛ an b'u fara o kan k'u dɛmɛ a tɔ bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ t'o sira fɛ bɔ kelen. ok Boubacar OMT M5 RFI tɔgɔ la a y'a ka bila Baba Keyita ADP Maliba e bɛ se ka mun fɔ. n bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ ko tare donc Mali donnen Kidali an ka autorités donnen ni sɔrɔsiw donnen o kɛra nisɔndiya koba de y'an bolo sabula an ka kɛlɛ de don depuis 2014 depuis mara bɔra an b'o kɛlɛ de la sani an ka taa M5 RFI yɛrɛ la an yɛrɛ delila ka o y'a sɔrɔ mouvement de jeunesse b'olu bolo on a fait une grande mobilisation souvent pour dénoncer pour demander à ce que notre armée soit à Kidali pour que an ka armée kana se ka to kɔfɛ et puis n'an kun taara débat la parti kelen min kun bɛ wuli jamana k'a fɔ ko armée ka taa Kidali bon jama bɛ se ka kuma sisan dɛ mais ka IBK to yen rencontre ba fɛn fɛn kɛra ADP de kun bɛ wuli k'a fɔ k'ale m'a faamuya k'a fɔ jamana fan dɔ la a ka armée tɛ se ka se cogo min k'a m'a faamuya les témoins sont là la mémoire publique aussi est là an ko fana n'an ma ɲɛ k'a fɔ mɔgɔw b'an fɛ yan n'o ye force étrangère ye an ka mɔgɔ t'u cɛ la an ka officier de renseignement t'u cɛ la u yɛrɛ dama nana ka na k'an sigi a information foyi t'an bolo an ka officiers tɛ participer k'u ka réunion d'état-major la n ko est ce que n'a fɔra k'an fana ka t'o ɲɔgɔnna k'u fɛ u bɛ sɔn wa donc an y'o kɛlɛw kɛ yan et G5 processus fana G5 nana kɔfɛ o processus fana k'a ye k'a fɔ gestion t'an bolo hali n'a financement nana a bɛ di Faransi de ma ni Mali bɛ fɛ ka ni jamana duuru in n'u bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ projet de k'a ci Faransi ma u yɛrɛ ka fɛn créer dɛ ka sɔrɔ ka financement sɔrɔ k'o kɛ donc ni Faransi ma autorisation de a tɛ se ka kɛ donc an tun ma se k'o faamuya donc an ye fɛn bɛɛ kɛ walasa peuple bɛ se ka wuli cogo min pour faire des réclamations à ce que notre armée soit à Kidali o ma dogo mɔgɔ si la an b'a ye k'a fɔ fana tɔn min y'a kɛlɛ kɛ k'a fɔ min tun bɛ bɔ publiquement ka taa bɛɛ daw la k'a kɛlɛ kɛ o tun ye yɛrɛwolo ye Deboussi les remparts o kɛlɛ kelen a ma planifié ADP kɔ a ma kɛ ADP kɔ a marche kelen ma deli ka kɛ ne kɔ. Non, ça dit que si on comprend bien que c'est l'ADP, ADP Maliba, c'est eux qui finançaient quoi. Non, on ne finançait pas. Ah, bon, moi, je suis le secrétaire politique et j'étais là-dedans pour la planification. Ça veut dire qu'une partie venait à la partie des fins faux. Ça veut dire que partie du roi est là. Ah, d'accord. On a une planification qui est à boli clé, Alice Manira bien, à boli clé madélégake, qu'on est makala. Ah, d'accord. Donc, on me dit qu'il faut tari. Donc il a le coup influent, mais pas donc mal les points d'enfant. Alors vous avez dit mon gars vous quand sur le sous là, Amazon. Entre après accord là, moi j'ai un peu comme ma bi, mais oui mille fois qu'on a la nafora kadam au corps oui poli, donc c'est un peu qu'on a bi, oui mille fois après accord Canada, ni vous là qu'à fois puis j'ai mon avis. D'accord il y a que les qu'on a fait pas d'une fois peut-être. Il y a donc accord qu'on a fait que sur le site nous mettons nord la femme avec le nord du sud. Au débat dans les prix accord qu'on accord était flotté. Mais on lui a fait que il y a accord c'est le quoi sur le côté. Aïe prix accord. Au quel gana sani akake accord il force vive nous politiciens voulaient. On a nommé Kempinski là pour voir les différents articles. Donc article donc ma faut que maintenant sur sous ka chaya nord la mais akake nord du sud si dessous kana chaya là. A donc débat là. Où il est là bas kana mari. Où il est ta katambla kana. Parce que nous avons une armée localité. L'armée c'est national. Maintenant, quand vous avez un mouvement, quand vous avez un nord du sud, quand vous avez un sud du sud, quand vous avez un armée qui est armée chila, on a parti de cette façon. On a aucun foyer. Maintenant, il faut que attaquer quel que sur le sud, chaman s'y décide, que vous avez un nord du sud. Nous, on a une fois, vous allez faire honte
abna munu sara kelela abna u lawli quoi ni bad nu antelga munu sara aga lo munu dara ko kanté donc na une kuma nu foni kene sugunu nga donc ça va amener ça c'est comme où sera pour rien mais au moment où nous au défend et après le coup d'état qu'elle est au moment où il y a 600 sur le défend mais en train d'en avoir d'accord en beaucoup tout maintenant 600 qui a le mnélé amenant chien ça va ani ou quel est gana bon dans les 2012 quel est on a perdu en se le connaît on a jo hein amase antaranya fait mais amase ka donc ilal okera mais quoi fait élection quelle en négociation que ganga sur soulado sur sougunduna il n'était pas cantonné il était dans Kidal maintenant Marat les 6 ans ça nous a échappé une première fois donc okera quelle folloy donc au bolé quoi fait donc angla ka singata soni sera do anyamne mais ya no wakati kumuru jetu kuni anya perdu donc angla ka perdu an la be on ka singata donc amase ka sur tout troisième bataille là donc au quel 6 ans donc accord wéré ko kera ka yoro clan sabay ne tara menaka en 2014 2016 élection municipale kera kan do menaka j'ai été même d'abord enlevé après au Rambla parce que ne kunta CNJ bureau sigi CNJ bureau national la confra jeune do ko tasigi mais mo ko masoro al nord du sud ko masoro mais moi je me suis porté volontaire en tagra sigi grand mangay donc ne segto donc groupe armé no ne la jok ne ka singa du ko bureau sigi donc ani tando ki amase kasi donc o ke kera donc yoro kun kera yoro sabay o yoro sabala donc me gachablu donc me semablu donc me mali armé kun tese ga sa ko ke et menaga yoro nuna bon sema kidal fana yoro mi fana be sema mogoblu o fana ko komi territoire wéré donc c'est l'armée de la Sema qui contrôlait ni mali armé ko me do yak ma sara wuladi a doni nato kabo menaka kasi asongu pour quand c'est asongu me kasi la o se la ke jodi intergue mi fana no yi soroji ni siro fe donc au fond au gogo akra monnaie mais c'était comme ça maintenant qu'il a libéré donc on me sait qu'à fondé ko tare et puis à coup la fona fouille ma foi encore et qu'à fona bena joro do jamana kono so so tay marfantai en politicien fona tay kuma ani on me sait qu'à manga mun ci kenema ko ke wala sa ko bi sika ke ka fugo France ka ta ouvertement et on ne boira kake d'accord ok Boubacar ADP Malba le fana o ka sonya ida ba mi bo da amna Moussa Traoré bil ambe la main ok vraiment que dal tali a bema façon bien bema malien bema muna o que le mo fo mo ko kuma be afse ka tra du bonana don Boubacar le Mali sera à l'image des Maliens. C'est que les Maliens veulent, c'est ce que le Mali sera. Et que sous média ou de profiter fait. Et de cela, Bamanaga, Zala, Folla, ou la de. Voilà. Depuis 30 ans, d'amener là, nous avons volonté ira. Nous avons fouillé planer l'humanité. Un dirigeant, si vous avez une vision politique, stratégique, militaire d'un pays, italien, à la Barkala, ils ont pu faire de bons choix. Ils ont mis les hommes à la place qu'il faut. Un, les militaires là, à B, commandement, c'est les chefs de guerre. Deux, la branche politique, chocolat pour la Mega. Il veut comment qu'elle est fladée. Ma fatabe, ma femme la guerre de communication. Alors que nous faisons la nyongo kumbe à la pyramide de n'a pas eu la électricité du mana tienne nous n'a pas eu avec la nganya katanye bo pyramide tara kum kidal la yini soro la baranyana folie bouille kosobe mais mon sera là au quoi bon mon kera amaine à la fait alsa la cohésion sociale entre le gouvernant et le gouverné à la commune. Parce que Kidal, c'est trop profond. Moi, je peux dire que Kidal, c'est politique. C'est un endroit stratégique pour l'Occident. Mais, on a marabara yo femme. Et à la sonama, on a ça sera qu'on a. Donc, vraiment, Kidal me dit Djarane, à Djaramalion et à Benama. Faut y a fait de fonir.
D'accord. Bakar, il m'a bichouna, aïe du fort, madame a ni sonja juma le but invité au boulot, qui donne nani, donc vraiment aucun ni sonja ira, donc ça me madima. A toi be quoi faire c'est ça. Sigato la. Ok, ade me nyinigali minke ela an ka fo kosa dani na mi an ka jamana nyema ye général Elhadji Gamunta ka ke Kidal marabolo nyema ye. Ni diwe jatebne ke iba ka fo Kidal ko ma do be nora olu yɛrɛ kun tɛ fɔnkɔ ɲɔgɔnya bu ni gamu ni ɲɔgɔn cɛla la o dɔw yɛrɛ ko gamu fɛnɛ maa do a bɛ Kidal dɔn kosɛbɛ ani Kidal kɔfɛ dugu bɛɛ a bɛɛ maîtriser e yɛrɛ bolo o min kɛra Kidal gouverneur est-ce que o bɛna se ka kɛ sababu ye ka basigi ani bɛn ni keleya do Kidal ka denw ni ɲɔgɔn cɛ wa. Alhamdulillah rabbil alamin ni ɲininkali diyara n ye ok monsieur Traoré ni ɲininkali diyara n ye u y'a général Gamou nommé comme gouverneur a kan ka n'o ye a ba se k'a baara kɛ a b'a yɔrɔ dɔn a fanga b'a la a kɛwɛrɛ b'a ya a dɔnniya b'a la mais n bɛ barika da an ka ɲɛmɔgɔw ye parce qu'ils ont écouté le peuple comme monsieur Traoré y'a fɔ kelen an y'a gagné sur tous les plans an y'a gagné politiquement an y'a gagné militairement parce que kelen bɛ ɲɔgɔn dafa de guerre ta bɛ yen nɔ communication ta bɛ yen nɔ ala ye premier ministre d'a ma ala ye premier ministre min di Mali ma bi c'est une bibliothèque chance ba de don ala ye premier ministre min d'a ma a y'a di Afrique bɛɛ de ma a kɛra premier ministre ye min ye Afrique bɛɛ de b'o bolo a tilala fana dɔgɔnin minnu b'a kɔ min ye président de la république ye o kɔni ye kuma tɛ se ka fɔ ka ban a kɔrɔkɛ ye fɛn fɛn fɔ a da la a y'a baara kɛ militairement donc pour te dire nin kɛlɛ in an y'a gagné foyi tɛ se ka kɛ an bɛ taa ɲɛ dɔrɔn de Kidal kɛra ta ye fo devant Dieu et les hommes bɛɛ bɛ ka kuma est-ce que armée bɛ se ka sigi an bɛ sigi fo ka sigi je ne sais pas fo ka sigi k'an bolo comme an bɛ paradis yɛrɛ de la kɛlɛ banna de ko ma kɛlɛ banna pewu kuma banna cɛ min nɔmara ka taa yen nɔ il va utiliser la cohésion sociale i tɛ se ka blâmer cogo si la sur tous les plans il va réussir cette mission là parce que c'est son travail c'est son domaine u y'a bila ka taa yɔrɔ min bi n'i ye cɛ kɛmɛ ko k'a fɛnɛ il est le seul qui peut maîtriser ce terrain là donc le peuple a demandé cette nomination en cas président en cas premier ministre c'est des gens qui travaillent pour le peuple u y'a yira ko an bɛ yan peuple de y'an sigi yan peuple mana laɲini fɛn fɛn kan ba ko ye et ni nomination n'i ye Facebook ni fɛn ye ni nomination ye min sɔrɔ nomination ma deli ka kɛ Mali la min diyara mɔgɔw ye ka nin bɔ a ma kɛ u ma deli ka gouverneur nommé a ka diya mɔgɔw ye ka nin bɔ donc n'i y'a ye jamana bɛɛ bɛ girin ka fɔ général ka na yen nɔ o ma kɛ gansan ye parce que a y'a baara de kɛ a y'a kɛwale de kɛ a y'a yɛrɛ di il s'est sacrifié il s'est donné depuis mara bɛ don min a bɛnkɛ de sara l'homme qui est le connaît fait faire hommage à lui depuis Odan tun bɛ se ka don Kidal mais a ma fɛ version uniquement le Gauta bɛ se ka don mais sera de Tigran la mais bibi an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da Ala ni kira ye parce que j'espère que nos gouvernants là c'est des envoyés de Dieu fo malien bɛ k'a dɔn ko c'est des envoyés de Dieu Ala min ye Choguel ɲɛsin ma ka Hashim Goïta ɲɛsin ma an ka fɔ alhamdulillah rabbil alamin malien bɛɛ a fɔra cɛ ni muso kan o bɛɛ k'u hakili sigi ko ni Ala ni kira sɔnna Mali nin ye Mali wililen ye kudayi an tɛ sigi kɔ tuguni an bɛ taa de diɲɛ bɛɛ mɔgɔ bɛ na Mali la ka na exemple ta mɔgɔw ka da ɲɔgɔn la an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kɛra parti politique a kɛra société civile an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn bɛɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ an ma sigi ni min ye. donc mais e ka dalilu ye jumɛn k'a fɔ ko Gamou bɛ se ka Kidal bɛn ni keleya sigi kosɛbɛ sabula a don fɔra wagati la ko siya dɔw bɛ yen ko a n'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ten e dun i fana bɛ Gamou dɔn i gɛrɛla la a ye baara caman kɛ i bɛ se ka dalilu ye jumɛn. dalilu de don je sais que c'est un homme qui rassemble les gens mɔgɔ de don min bɛ se jamana mɔgɔ minɛ cogo la parce que quel que soit alpha
n'a fora ko mɔgɔw dɔ bɛ yen min t'a fɛ c'est pas tous les gens de Kidal qui n'aiment pas Gamou je peux te dire même de Kidal il est de Kidal peut-être c'est deux personnes qui posent à cause de la politique on connaît les gens qui ne l'aiment pas mais tout Kidal l'aime Kidal te da mon flamand comme notre Kidal te mon flataillot ça c'est politique mais ni on ne va le convaincre parce que c'est un rassembleur il sait qu'il va utiliser la cohésion sociale il a déjà servi là-bas c'est pas sa première fois d'être à Kidal il ne l'aime pas parce qu'il a tout fait pour mettre les gens ensemble les gens c'est là qui ne veulent pas de lui parce que il y a un bar qui Kidal ils ont vu comment il a travaillé à Kidal ils ont vu comment il a mis tout le monde ensemble donc comment dire il y a des gens qui veulent il faut diviser pour régner des Bodons c'est ces gens qui peuvent parler mal de lui mais Bevadon aujourd'hui la solution de Kidal c'est l'arrivée du Gamou et je te lance ce défi là quel est Bana c'est fini Kidal ko Ayoda Kassono c'est fini la guerre là on l'a gagnée devant Dieu et les hommes et on a mis l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ok parce que OMT mina FNMA Elhadji Gamou à la nomination en balamuso boraka fo sisan no ko a nominé a jara malien chamay effectivement ko ma chamay ka nisonja ira akola mais jamana nyema ye fondo de nyina fe o ye mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan basigi bɛ se ka na lakana ni adamadenya na sira la Kidal kɔnɔ cogoya e yɛrɛ bolo réellement est-ce que o maa ye Elhadji Gamou ye min b'a to o baara minnu ɲini n'a fɛ o bɛ se ka sɛmɛntiya Kidal dugu kɔnɔ wa an bɛ dugawu kɛ Ala ka s'a kɔrɔ wa an dalen b'a la a bɛ se fɛnɛ Elhadji Gamou est un général très convaincu a ma ka général la sɔrɔ bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ sur le terrain depuis Gamou intégré Mali armée la il n'a jamais trahi c'est très important moyen kun b'a bolo se kun b'a ye ka jamana in bila fɛn bɛɛ a b'a sɔrɔ mais a y'a kanu a m'a kɛ en 2012 plutôt Kidal attaqué la dialogue ko in kɔfɛ Gamou a sauvé plus de 600 hommes n'ale kun tɛ o bɛɛ kun na sa fu Gamou tɛ général gansan ye dɛ wa autorité ma Gamou choisi kun fɛ o y'a choisi k'a da kɛwale a n'a ka jamana kanu ani a bɛ Kidal dɔnni minɛ bi o mɔgɔ tɛ Mali armée la bi m'o révélation f'i ye mun bɛ Kidal dɔnni Gamou ye a tɛ yen a b'a maîtriser a fɛnnen don a kanunen don bi n'an ye Kidal minɛ mun de b'a to a ka to an t'a la o ka gɛlɛn n'a minɛli ye bon Gamou y'a solution dɔ ye dɔw bɛ siran parce que olu ye Gamou démarché a ka Mali janfa a ka tugu ni France kɔ a son temps a ma sɔn il a préféré que a ka sa a b'o san ni janfa ye non la France avec certaines familles à Kidal ou donner nos ou donner nos familles non Kidal non bɛɛ b'u dɔn o ma deli ka dogo Kidal mara de b'u bolo min bɛ télé la sisan est-ce que o b'o dɔn o b'u dɔn parce que Kidal mara ma deli ka kɛ mɔgɔ fila bolo de 1960 famille kelen don olu bɛ Kidal représenté fan bɛɛ fɛ bi bi olu de Gamou démarché ma sɔn Gamou ba sara Maliko kama u y'a ka du ci Maliko kama a ma jamana in janfa c'était Gamou ye k'a ka famille bɛɛ ta ka na n'u ye sud la mais a b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la mais a dalen bɛ fɛn kelen na a delila k'o fɔ anw ye a bɛ mɛn yen a bɛ janya mais don dɔ Kidal bɛ surunya Mali la ka tɛmɛ Bamakɔ yɛrɛ kan bi o kuma de sera Gamou ye général min ye a bɛ nord maîtriser bi an mago bɛ gouvernement la bi gouvernement bɛ se ka Kidal den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma n'o ye bi ni mɔgɔ bɛ se k'o kɛ Gamou don a tɛ siran kunkolo b'a kan da la bi mɔgɔ min bɛ se ka na sécurité ɲuman ye Gamou don parce que cɛden minnu b'a bolo a b'u dɔn ni kɛlɛkɛla y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ m'a ɲɛ a basigilen don mɔgɔ faamuyalen don a bɛ se ko la a b'a yɛrɛ ja gɛlɛya wa a b'o ja jɔ o solution fɔlɔ ye Gamou ye Gamou tɛnɛ ni bi cɛ bi i m'a ye polisiw donna gendarmew donna protection civile donna ça veut dire que population yɛrɛ ɲinɛ b'a la fɔlɔ quoi a b'a dɔn u mago bɛ fɛn fɔlɔ min na fɔlɔ a ma se yen fɔlɔ dɛ mais a ye minnu bila ka taa afin ka yɛrɛ ka se yen ça veut dire que Kidal kari a kanu b'a la et puis mun kɛra koba ye Gamou nommé a diyara Kidalaw ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan yan mɔgɔw de bɔra k'a manifester o Gamou y'u ka solution ye parce que u b'a dɔn maa mun don a t'u to mɔgɔ wɛrɛ bolo bilen minnu bɛ Kidal o ka jugu an bɛ mun kɔnɔ yan Kidal libéré an ye réalité ye minnu taara u y'an wele k'a fɔ u bɛ tɔɔrɔ min na Ala b'a dɔn maa damadɔ dɔrɔn de ka fanga b'olu kan c'est tout ye ils ont été appuyés par la France o ye tiɲɛ de ni kumana u bɛ minorité bɛ ka Kidal mara bi bɛna ni majorité n'a mara parce que a bɛna di maa o maa minnu ka ca Kidal mais fanga tun bɛ minorité la parce que mɔgɔw tun b'u kɔ mɔgɔw tɛ jigi don
u jigi kun ka ɲi mais bi minnu bɛ k'a mara bi olu fana jigi de ka ɲi parce que olu jigi ye Mali ye Mali tunu janfa bilen ɛrɛ de bɛ Kidali kɛlɛ tɛ ka kɛ gansan bi an ka président bɛ tila k'a fɔ tun tila b'a fɔ Kidali dugukolo gansan ressources min bɛ yen a tɛ Qatar ressources min bɛ Kidali dugukolo gansan na dɛ a tɛ Qatar ça veut dire que dans 10 ans dans 20 ans diɲɛ bɛna siri Kidali ni Tawudeni Menanga ninnu na tubabu yɛrɛ y'o anticiper ka na ni crise min tɛ se ka ban ka na ministre minnu ka na ni maa wɛrɛw ye yan long terme de don quoi tuma min na an bɛ kɛlɛ la conflit inutile la olu b'u profiter k'an ka ressources exploiter o temps kɔnɔ olu b'u yɛrɛ s'enrichir parce que foyi t'olu ka ressources la foyi t'olu fɛ yen bilen an y'o faamuya an nana ni maa ye bi Gamou a b'a dɔn a b'a to a bɛ da partenaire la u bɛ n'u investir Kidali u b'a fɔ maa min filɛ nin ye yan den ye wa yankaw tɛna a kɔ bila u bɛna a soutenir a ka baara la a ka se k'a kɛ mais ni nana ni mɔgɔ wɛrɛ a tɛ Kidali dɔn a bɛ siran kuma wɛrɛ tɛ an ye gouverneur wɛrɛw talen u tun bɛ installer Gawo u tɛ sɔn ka don Kidali yɛrɛ ale minnu bɛ kɔsa nana ale bɔra Gamou nana an y'a ye ale fo futi caman kɛ parce que sira de don i tɛ fɛn min dɔn n'i bilala a kunna a bɛ kɛ tiɲɛni de an bɛ autorités fo yan k'u encourager maa minnu don u sigilen don o ko bɛɛ kalama service de renseignement ye baara min na o tɛ a k'o kunfɛ u tɛ mɔgɔ suganti kunfɛ n'i ye mun suganti ka taa bila mun na mɔgɔ bɛ se ka dimi mɔgɔ bɛ se ka jɔrɔ mais dans quelques mois seulement mɔgɔ bɛ tiɲɛ sɔgɔ ma o tɛ kɛ gansan o ye kodɔn ye o ye faamuya ye ala k'an dɛmɛ. Amina. Baba mo o ɲininkali kelen tɛ n ko e fana la Elhaji Gamou donc laɲini min ɲininen don a fɛ a kɛlen Kidali gouverneur Kidali marabolo ɲɛmaa ye e yɛrɛ bolo ale bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Kidalikaw ma wa? N bɛ se k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka da fɛn caman kan n dɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ sisan ko ce n'est pas un général de salon parce qu'il y a des généraux de salon aussi. Qui non, je viens. Non, j'arrive. C'est sûr qu'il y a un problème. Il a parlé, allez à Kakina fort. Toi, on a parlé. En bêta de combat. Général de salon, il y a fort. Donc, c'est obligé de te demander qui sont les généraux de salon. Non, c'est ce que je vais vous dire là. Donc, il faut que tu retires ce mot et puis tu me dis qu'à combien de temps. Voilà, c'est le général Lobéen. Ali, on a président de général Louis, Mohamed El Keleo. Mais général Lobéen. Babaketa, on te pose une question, on est dans un débat. Il y a format. Voilà, non, mais il ne faut pas dire quelque chose qui est né à Dalou Tibolo. Non, l'armée là. L'armée, il y a tous les corps. Administration B, commandement B. Il y a des gens qui sont des fatans, des boules de lieutenant au terrain. Vous pouvez cliquer, vous pouvez général Louis. Mais il y a des gens qui sont dans l'administration, qui sont même des comptables. D'accord, bon, à quelle question il faut répondre maintenant? Voilà, maintenant c'est ça. Et c'est un général de terrain qui connaît la guerre. Voilà. Et nous pensons que, en 2016, où Mali Mangata école de guerre là, parce que la guerre, nous avons un retard long à tenir Mali Kangwa. Donc Mali Kangaka école de guerre d'aile. Donc quand on fait école de guerre d'aile là, on ira comme peut-être, on est comme nous faisons sur le Souyame. Et parce qu'en bas donc on a des généraux de qualité comme Gamou. Donc en bas donc on a Gamou dans un mode. Il a fait la rébellion, mais réconciliation qu'il est. Ah, il a fait la rébellion. Il a fait la rébellion de 90. Ah bon. Maintenant, la réconciliation qu'il a intégrée en 95-96. Depuis Kira, on a dit les enfants. On a attendu comment t'as voulu. C'est un nombre de fois. Donc, ni mon dernier mot, il peut se baraquer nous. Mais moi, il n'a pas fait nos grands. Si n'a pas la voilà. Donc, oui, moi, quand on sera au Mossouni. Donc, allez au Mossouni. Donc, allez, moi, il faut la troupe. Parce que c'est le chef qui galvanise la troupe. Moi, je me fait pour les soldats galvanisés. Ni moi, je fais min galabulé, min jagag minédo, min bekeledon, et puis min te janfagé. Donc, c'est le souvent avec tout, ou alors on y a tout les. Allez, nous couvrons dans Tasman avec d'autres Tasman. Donc, on me refait là. Donc, en bas de l'onga, faut me remettre à blaler une place là, à Psegan no beaucoup là, ça voilà, c'est un leader. Donc, en bas de Gafofona, c'est quelqu'un, n'a le compté. Ne compta faut c'était sur un arrêt. Par exemple, si je suis allez Gacha créé. Gacha c'était la branche loyaliste de la rébellion. Donc comme il entre dans ce cas ok. L'État dit que le rébellion fait. Maintenant il faudra qu'on fasse la donc on oublie ce que ok. Donc allez le stratégie là nati. Fin maintenant pour que les jeunes recrutés pour faire la guerre contre la rébellion touareg de l'autre côté.
Donc, il a fait à date, en 2013, quand on a été attaqué du côté de Kidal, à travers le Niger qu'on a fait, Kabonu et Burkina Faso, on nous dit Maliens. Donc, autant de fois, nous sur la Fona, a été libéré, nous sommes qui sont des militaires, donc au Bégra, allez les faire. Nous a publié les mots de tabou qui est le général Gamou. Moi, je l'ai publié le 5 novembre dans le groupe. Le groupe de la jeunesse a publié. Donc, je vois qu'il y a beaucoup de gens qui sont en train de diffuser cette biographie-là que moi j'ai laissée sur certains groupes le 5 novembre. Donc, on va faire comme il y a des renseignements. Nous, politiques aussi, nous connaissons les militaires. Nous, donc, Gamou Talim Fleni, et comme il l'a dit aussi, les Imgad là, c'est eux qui sont la population majoritaire des Touaregs. Et c'est eux qui, lui, Yad Gamou, le Fenga Morodi. Gamou Kamoro. Gamou Lato, Mi Bumbrutira. Et Toabou Donima. Et du côté de Menakala. Les qui d'abord? Les Touaregs là. Non, il est temps de faire que les Imrad. Les Imrad. Et c'est les Gamou. Voilà, c'est les Gamou. C'est eux qui sont la majorité. Ah, c'est eux qui sont la majorité. Mais comme nous, on n'avait pas l'indépendance, on nous obligeait à traiter avec les Ifoukas, qui sont la minorité. Mais franchement, c'est eux qui occupaient la poste. Donc, au lieu de Koumbe Blassan, fait Koumbe Kouloudi. Allez, fait Mime Blagata qui a l'habitat d'Olou de Molou de Baclan, mon retour en Yonche. Allez, élection Megafana. Donc, au lieu de faire autorisé, alors qu'ils sont minoritaires. Mais nous nous Koumbe, majoritaire ou mal fait. Allez, Mali, qui est l'indépendance, c'est lui qui n'a pas mal fait. Donc nous pouvons faire la séparation même avant l'indépendance. Donc nous n'avons pas mal fait. Maintenant, il y a un accord qui a signé en 2015. Il a signé en Algérie. On a signé Bamako. Il faut garder nous à Bamako. C'est les Xingad là qui sont venus. Et signataires qui ont eu les Nyana. Est-ce que vous voyez? Donc maintenant, nous, aux majorités françaises, quand vous avez traité nous les 100 francs, donc on a continué de le faire pour qu'il y ait un basique et moi je suis un basique et Gamoundi parce que Gamou non seulement c'est un militaire mais il connaît cette histoire et il est de la majorité comment dire ethnique donc on sait qu'il fait un féminin et puis c'est quelqu'un comme elle l'a dit aussi c'est quelqu'un qui rassemble il y a eu beaucoup de gens il va vous prendre donc on va la même fois. D'accord. Ok. Basita Bill. Oui. On y est quelqu'un beau au Tengu FNLA. Gamou, allez qu'on oublie là qui dans le marabolo qu'on a. Gamou est am se gafo féminine do qui dans le cas où il féminine. Donc est rebolo Gamou ne se go duma. Il y a un document qu'on met. Moi mon besoin de faire le blanc bolo foufou. Parce que c'est salutaire. On dit le cas Gamou. Moi j'ai dit en anglais. Right man at the right place at the right time. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Quand on a une vision stratégique sur un pays, une vision politique, il t'est fait le choix des hommes, il t'est fait là. Parce que tu as le coup de ton peuple. Quand on parle de Gamou, on parle du Nord. Moi, Gamou, ben dans le Nord, c'est un commandeur. Officier supérieur. Officier supérieur, c'est un officier supérieur. Gamou a été tout le temps sur le terrain. Il a eu à commander des gens. Gamou, c'est qu'il a leur Mouna. Il est de là-bas. Il connaît la région. Il a l'expérience. C'est un chef de guerre. Moi, je pense qu'actuellement, Kidal a besoin d'un homme comme Gamou pour le moment. Stabiliser, organiser, orienter et développer. Nous, Gamou, moi, je pense que c'est un bon choix. C'est à saluer. Et je sais qu'avec nos bois là, parce que depuis 1996 jusqu'à maintenant, Gamou est sur le terrain. Ni les cas donc vous gâcher à rien mon nous don bidi. Moi mon mouvement social ou créé tant comme ça. Civil ou c'est ça veut dire que c'est un grand commandant. Donc c'est à saluer et moi mon choix ta kasiki amolu fene fois comme là. Et je sais que il pourra le faire. Ok. Boubacar, bi débat qu'a dit quoi ça là vraiment il y a ta voilà baby qu'a fait. Mais Adi, ne pas fait il a en place là. Parce que à une question de poser Gamou a créé gouverneur. Bon, en bête ou de en mangirer ninga. Ah, Kidal.
groupe dɔw bɛ yen ni ko groupe dɔw c'est-à-dire ɲɛmɔgɔ bɛ yen an b'a fɔ ko les ifogas i y'a faamu parce que kuma dɔ fɔra yan minorité fɛn o fɛn bɛ yen a dalu tɛ mɔgɔ bolo mais c'est-à-dire que c'est comme à Bamako un exemple les Niaré bɛɛ b'a dɔn dugutigiw don i y'a faamu ani tɔ mun bɛ yen mais eux là au cas position Gabu ka gouverneur a ka nommé fɛn na sisan bi bi na o ɲininkali bɛ yɔrɔ min na est-ce que a bɛna nɔgɔya bolo a ka sigilen ninnu cɛra c'est-à-dire que les ifogas là est-ce que bɛn bɛ se ka don olu ɲɔgɔn cɛ wa parce que n b'a fɛ i k'o walawala n ye quelle est la différence des immigrants et puis ani ifogas ninnu quoi voilà parce que o sigilen parce que an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲininka a kɛra ye mais est-ce que ninnu bɛna sɔn parce que jamana bɛ voilà. Bon, moi, quand on me demande la différence entre les ifogas et les immigrants, ni bien Kidal population de les ifogas c'est une population de Kidal, les immigrants aussi sont des populations de Kidal. Mais depuis au temps colonial, Toubabou, Betawatini, les immigrants ont été toujours des chefs de guerre. Ah, je viens. Donc ça dit que quand nous avons on a que ça Gamou Kamou et c'est pas les qui ça les magas non les immigrants ont été toujours chefs de guerre au mode de l'Ikassira ils n'ont jamais voilà amna une famille Bichouna merci un membre ne savent même pas dire que j'ai peur. Il a été toujours un homme brave, un guerrier. Donc Gamou est au mot de bien sûr. La famille. Voilà, donc Gamou est de cette famille. Bien sûr. Merci. Maintenant, et les ifogas là? Les ifogas sont des marabouts. C'est des marabouts. Sinon, quand tu entends, c'est la politique seulement. Politique donne de dos. Parce que depuis colonisation, la politique là a valeur de 2 mois. C'est ça qui a été le problème du Mali. Parce que nos chefferies traditionnelles, il ne faut pas associer la chefferie traditionnelle et la politique. Donc, c'est ça, depuis l'indépendance, là, le Mali est chefferie traditionnelle, un chef traditionnel avec les politiciens. Donc, parce que tu es chef traditionnel, tu es député, tu es maire, tu es politicien, il y a pouvoir d'État. Sinon, même quand on parle des élections, les immigrants ont toujours gagné à Kidal parce qu'ils sont majoritaires là-bas. Le député qui a été à Khamouden, il est le seul qui a été avec 77% de voix. Il n'a jamais eu les voix triquées. 77% à passer. C'était un Namarite. Le maire à Bakar, c'était un Namarite. Politiquement. Le maire actuel de Kidal, c'était un Namarite. Donc pour vous dire, Kidal c'est pour les Iforas, non. C'est pas d'accord, Kidal n'est pas pour les Iforas. Kidal n'est pas pour les Iforas. Parce que Bakar, sur le débat est très intéressant. Parce que tu es la dame qui est mieux placée quand on y a fallu quand on y est. Bon, maintenant, si vos gars là, tu dis que bon, frère, c'est pas eux la famille Intala. Oui, c'est la famille. Merci, voilà. Cette famille Intala là. Parce que oui, il y a Fanabala. Voilà, parce que dans le grenade, il y a un femme. Parce qu'il faut qu'on a belle une fois, à mes familles, parce que Bibina, Gamoukara aye. Si ça n'y a mis une galikara, il y a des cas, Angala Koroto, c'est le côté de la famille Intala. Il y a les Ifogas là. Parce que Olulobe Doutriala, c'est eux les chefs du truc. Maman et Falandi, élection fana bɛ kɛ olu fana bɛ tɛmɛ i y'a faamu e ye mun fɔ nin c'est pour ça an b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ danfaraba min donc sisan n'an madame Ade ɲininka Gamou sigilen gouvernement la il n'y aura pas de problème mankan foyi tɛna kɛ ani ninnu cɛ. Bon ne ɲɛ mankan yɔrɔ la ne ɲɛ mankan yɔrɔ la parce que la place que Gamou taara place min la il l'a mérité bɛɛ b'i ta kɛ bɛɛ b'i ka tile kɛ. Il y a famille. Voté là, ils n'ont jamais gagné Gamou. Vous savez, les élections au nord, à Madrid, comme avec Tchobominde, toujours au nord, on impose des gens. Nos chefs nous ont été imposés au nord par les politiciens. Le président de Kokoro. Au nord, il n'y a pas d'élection. Je peux te dire parmi les élus du nord, ni pour ce qu'a fait ou qu'on voit qu'on est réel. Peut-être Ibabo, Ahmoudan, Ibabo Chatola, Ibabo Recha Belkola. C'est ça, voilà. C'est ça, non, faut laisser là. Il y a famille. On est à Sarah Gimbarkawa. Sinon, les autres là, ils ont.
Partout, quand il y a élection, on nous impose la chefferie traditionnelle. Parce qu'ils sont chefs traditionnels, donc on les impose. Quand il faut voter à 100%, c'est pas comme ça. Il y aura voter à 100% les élus, c'est comme on les nomme au nord. Nos élus, pour moi, tous les élus, c'est des nominations seulement. L'opposition tout là. Non, opposition boulake. Opposition de faire la main. Il y a opposition fait ce canal. Ni chef tribunal là, on va filer. On va annuler. On va annuler. Vote mais que béa vote de que il takata datugo bébi mo kelembe abbe fermé amanaya atarami. D'accord, donc ça veut dire que ça veut dire que ces chefs là qui sont à Kidal là, donc ça veut dire qu'ils ont toujours les mots à dire. Bon, quels que soient les mots qu'ils ont à dire, aujourd'hui, ils ont perdu cette crédibilité. Ah, comment ça? Ils ont perdu comment? Ils ont perdu parce que parce qu'il y a des gens, ils se sont donnés à des ennemis du Mali. Qui sont ces ennemis? C'est la France. Voilà. Français pendant combien d'années on a tout fait pour ces gens-là. Au coup, c'est un beau français parce qu'ils pensent que les derniers mots avec la France, parce que même quand on nomme un président en Afrique, c'est la France qui désigne son président. Il m'a dit le président nommera français de félicitations qu'avant que le résultat. Mali fait élection bella, il y a le président qui a nommé, il y a un résultat qui il va y français va féliciter. Cela veut dire les derniers mots étaient avec la France. Nous bana en bois au là, c'est fini. Nous connaissons en bana la kala modewi ou wati au tlé bana peu. C'est ça. C'est be ko de bekatna. C'est be ko Mali sera ka be de libérer en be c'est be ko de là. D'accord. Nous be se ka sigi. Nous be sigi, l'uni be de be sigi. Ou be marami hakla, ou be mo mara fotogamila, ou mara bana. Moi j'étais traumatisé. Na kadouye ou be sigi na mandouye ou be tayoro nyinu là parce que Kidal tout tayo. Kidal tout tayo de. Kidal tout tayo bébé de Kidal. Kidal tout tayo de. Ado chia bébé. Chia bébé. Kidal n'est pas uniquement pour les Ifloras. Chia bébé de Kidal. Oui, bon, chambé quoi. Mais moi je vois à Daoussadiak là, au lieu de joindre. Les Doussak, ça c'est la région de Menaka. Ah, ça c'est la région de Menaka. Oui, les Doussak, ça c'est la région de Menaka. Oui, enfant fait. Voilà. Ah, d'accord. Et chose, ou bien les Zulumenda, c'est ça dit dans le Les Zulumenda, ça c'est les fils de Firoum Agalansar. Tous les Touaregs du monde donnaient l'impôt pour les enfants des Zulumenda. C'est Bajan Aghamato. Bissouna Barokadi, parce que même les Iforas donnaient l'impôt pour Firoum Agalansar. Tous les Touaregs donnaient l'impôt à Firoum. Ses petits-fils, c'est Bajan. À Menaka. Et ils n'ont jamais créé de violence. Ou de violence, on m'a dit que rébellion créée. Parce que tous les problèmes de Menaka viennent de Kidal. Nous, les Touaregs de Menaka, n'ont jamais connu de violence. Mais madame, Obéa. Ils sont là. Mais pourquoi on ne les attend pas? Bien sûr, pourtant, avant-hier, Bajan a fait une grande déclaration ici. Bajan, il est au CNT. C'est celui qui a été toujours député de Menaka. Il a fait une déclaration pour dire qu'il est avec le Mali. Il demande à tout le monde d'être avec le Mali. Il a parlé. On les entend. Avant-hier, il a fait une déclaration. Il a parlé. À la même. D'accord. Donc, Bakar, excusez-moi, parce que voilà, il faut que parce que moi, famille ça c'est depuis l'indépendance. Il va donc depuis l'indépendance de Kana, ni Odonte, ni tradition, Mali Malafia. Parce que ni chefferie traditionnelle, ni politique taka associée. Mettez les chefs traditionnels dans toutes les conditions. J'espère qu'il y a des recommandations là. Tu as vu le Niger, le Niger, les chefs traditionnels ne font pas la politique. Il a tous les honneurs. Honneur ou Babolo, Akagarufor Babolo, il est pris en charge, mais il y a des politiques là. Mais au Mali, c'est le contraire. Au dernier problème de la cinéma. Ni les chefs traditionnels, les politiciens, il a accumulé beaucoup de pouvoir. Donc, avant que chefferie pouvoir, t'as des politiques faire pouvoir. Donc, ça c'est trop. Parce que les mecs font une égale donc un bon là. Il y a une comme si ça, famille Intala de Yémoé,
olu le kun ye ɲɛmɔgɔ ye Kidali yen nɔ politique ko la dabila a ko sa Bamakɔ yan Ɲare ni Ture k'a fɔ député ya ka d'u ma maire ya ka d'u ma fɛn bɛɛ ka d'u ma donc da ka don politique ni fɛn bɛɛ la donc ko in kun bɛ ten cogo de la Kidali yen nɔ wa donc famille ta la olu ye dugutigilakaw ye donc maire y'o député o a politique sira olu le da b'a bɛɛ la a bɛɛ b'olu de ka fɛn à Kidal élection kɛra Imagaru de bɛ gagner parce qu'ils sont plus nombreux que eux. Ils sont plus, mais nous, on fait députés. Ou quand ils sont députés là-bas. À Ténasako, ils sont députés, mais à Kidalville, à Marit, il y a députés. Et à Rahmoud, c'est un Namarit. Arbakan aussi, c'est un Namarit. Mais à Ténasako, ça, c'est leur fief, au lieu de députés. Mais à Kidalville, c'est les Imarats. À Ténasako, peut-être, ils ont voté, ils ont voté, ça, au lieu de demander les nous. Si mais à Kidal, il n'y a rien de Kidal. Ce n'est pas uniquement les Iphoras. Il y a d'autres races qui ne sont pas les Iphoras à Kidalville. Et niveau Tekera, ils ne sont jamais majoritaires là-bas à Kidal. Toujours, c'est les Émirates qui prennent les élections. Voilà. D'accord. Donc, Bokar, amena à français, parce que Maurebi, il y a Gamou Siglin 600, Bétan RF, Abiseka Moudofo, pour que vraiment Barabeseka Nietomina Abolo. Il y a Foma, parce que jusqu'à présent, il y a Albia Koulé, lui, Banan donné, mais comme il y aura des détails, parce qu'il y a un pied dehors de loin, à distance, qu'à Torote Sekafo. Il y a Foma. Bon, à côté, il a aussi, il est de Fogas aussi, Ottawa. Mais il y a Gagalima. Quel est le dernier mot à Betomina? Mais on verra venir vers toi. Donc, Ousmane, Amina et Fanfé, comme il y a fois qu'à lutter, à la recommandation de Bekumako. Il y a ça, Bibina, Kidalire. Gamou, comme il y a fait, c'est un chef de guerre avec quelqu'un from Beke. Bétan, Fred Molobe, au boulot, Kanyesi, Daour, Kamouma, assigné comme en tant que gouverneur. Kanga, Frofola, Kanga, Frofola, Molo, Kafolo. Akanga Fola, Kamunga, Yoka, Hofonga, ouais, mais, Dorebe, Chamambe, Fogangako, et laisser Moka, Famia, Ekonya Fana. Mouyan sur politique, Ayan Banga Koutima. La politique occidentale est en fait. Parce que, madame, je parle, c'est très important. On fait, on est coutumier ou à Kemnoula, qui a dit politiquement. Maintenant, nous devons obliger nous, quand la politique est pour pouvoir récupérer. On est en sort. Il y a coutumier comme le tour Ousmane. Il veut dire qu'on est. Parce que voilà. Solo, à Kembe, nous devons au boulot. Amena, Mérou Kéré, collectivité Kéré, ou à Kemnoula. Qui a dit politiquement. Nous devons comme Téné Bounardo, mais il faut être à connaître. O kɛra fan bɛɛ maintenant pour que tigɛ hakɛ nɔfɛ tu es obligé ka politique kɛ siya dɔw bɛ yen maaba dɔw bɛ yen n'olu da donna politique la a man ɲi jamana yɛrɛ ma an ka taaɲɛ t'a la par exemple sisan bonya bɛ buye kan n'i y'o bɛɛ minɛ fo buye n'a denw ka wuli ka politique kɛ k'u ka fanga récupérer est ce que ɲuman don jamana wa. mais kuma bɛ yɔrɔ min na i y'a faamu i ka don mais fɔ fɔlɔ tɛ dɛ voilà i ko yɔrɔ to yen parce que c'est religieux. c'est le même cas que Bamako aussi. wa prenez le cas de Bamako hɔn. n bɛ exemple ta Ɲare ni Ture bɛ yen. voilà u ka kɛ u minɛli la maintenant u ka denw wulilen don ka taa politique kɛ k'u ka kɛ récupérer transition nana transition de jɔ k'u sigi u ka minɛn kɔnɔ o ni minnu ka kan ka d'u ma. N'o kɛra bɛɛ bɛ place dɔn u tɛna girin fanga nɔfɛ u ka kɛ b'u bolo. mais i ye kumaba dɔ fɔ n m'a fɛ i ka sigiyɔrɔ kan e ko k'a pris l'exemple sur Bamako maintenant les Ɲare les Touré maintenant o ka fɛn minnu la donc ils sont obligés ka taa politique la bon o ye politique kɛ mais o politique sira la est ce que o nommera ou bien o vote ou bien jɔn bɛ yen. n'o politique sira fɛ u ka influence bɛ to ka fɛn dɔ imposer jamana yɛrɛ da la chaque fois ni président bɛ taa foliw fɛ yen seliw ni fɛnw na u b'a exige k'u ka ko dɔw kɛ oui n ka kotaw d'u ma fɛnw na et puis appuyer fɛn caman na mais jamana ka avantage t'o la o olu ka ethnique avantage de par rapport jamanaden wɛrɛw kan maintenant mais n'u bila olu ka minɛn kɔnɔ an tɛ s'o ma o f'an ka yɔrɔ faamuya c'est très important f'an ka dɔn k'a fɔ an ka coutume ni français coutume tɛ kelen. Français y'a ka coutume imposant da la est ce que n'an ka tabiya bɛ ɲɔgɔn ta wa a ka jan ɲɔgɔn na tɔɔrɔ fɛn dɔ bɛ bila anw fɛ yan o tɛ bila olu fɛ yen. France ka coutume ye jumɛn ye ka imposant kɛra cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di. non même démocratie olu ka coutume o t'anw fɛ yen o. mais démocratie o tɛ fan bɛɛ de yan. ayi kelen tɛ olu fɛ yen olu ka démocratie ma pouvoir du peuple mais est ce que anw fɛ yan peuple de bɛ fanga sigi yan ma da la anw ka élection bɛ kɛ yan wari bɛ mun kun se b'o de ye o de bɛ sigi ani jama voté ye fila don. an ka coutume tɛ kelen o terrateur de mɔgɔw kulo bɛ na o bɛ k'a faamuya fɛnɛ anw fɛ yan sɛbɛnni commune de la wari bɛ n kun mais mɔgɔw bɛ e bɔ kelen de fɛ
ne bɛ wari d'u ma u bɛ taa voter ne u ma voter ne diɲɛ kama u ma voter ne ka programme kama mais est-ce que sanction man ka to kama wa o t'anw fɛ yan par exemple ne Kidali ka exemple d'i ma sisan famille Intala bɛ yen u y'a exiger état da la a sɔrɔ état était très faible o ka autorité intérimaire sigi parce que ni élection nana olu tɛ passer o k'a k'olu ka mɔgɔw ye k'a imposer état da la état y'a kɛ o tɔmtu état autorité k'a imposer tɔmtukaw da la mun tɛ tɔmtukaw yɛrɛ ye o ka jɛmanw de bila ka finmanw mara fan bɛɛ finmanw bɛ sɔgɔma u ye majorité yɔrɔ min na pas du tout o ye dɔ fara an ka kɛlɛ kan mais faransi ka politique de o y'a dabɔ a kama a ko mun bɛ ka kɛ centre la u ye fulaw bɔ fo Tchad ne de bɛ k'a f'i ye bɔ kelen ka na Karo-duguw ci centre la parce que olu bɛ ka duguw ci filakan mun fɔ Karo fana ɲɛna fulaw de b'u k'u kɛlɛ Karo fana wulila ka fulaw kɛlɛ finalement a kɛra siya kɛlɛ centre la faransi de y'a politique adopté anw fɛ yan ka na ni siya kɛlɛ an t'a kalama o de kɛ siyaw ma se ɲɔgɔn ma. Mais pourquoi tout ça? Parce que olu ka intérêt de b'o la tellement an ka jamana déstabilisé don ne bɛ k'a f'i ye an ka ressources min nord la bi olu b'u profiter k'anw to mankan na centre la k'u yɛrɛ kenke. Mais est-ce que premier mɔgɔ bolo k'a ko commencera k'a épuiser? Premier mɔgɔ bolo an ka premier ministre tɛ kuma t'a dan yan premier ministre da kumana maliyɛn bɛɛ na k'a ɲɛfɔ o tɛ jamana autorité ba yɛrɛ yan o ye kuma min fɔ an bɛ se ka kuma jumɛn fɔ o kɔfɛ. Mais a ye mun de fɔ e y'a tɛmɛ sisan. Kiriti mun bɛ ka kɛ centre la bi a ko an kana baga mɔgɔ foyi ma faransi y'a instauré an kan anw b'a kalama Idriss Déby sara cogo min na koyi à certain moment de l'histoire il a compris a mɛ k'i sen bɔ faransi ka jeu la parce que ko a tɛ fulaw bila bilen ka na kojugu kɛ Mali la bilen c'est fini ale bɛ tugu Mali kɔ il va l'éliminer c'est le même cas que Burkina le président Hor Kaboré il avait décidé que IMOA tɛ sanction ta Mali kama sur le plan financier coup d'état y'a sɔrɔ après 48 heures Damiba nana Damiba était dans le jeu de la France avec Ibrahima fana k'a dɔn k'a fɔ a bɛ faransi ka jeu la coup d'état k'a la k'a la bɔ yen faransi Burkina ka sɔrɔ ka bɔ faransi bolo comme le Mali. D'accord. Donc cette question yɛrɛ bɛna yɔrɔ jaabi joona an wulujuru dɔ ka fara Gambo kan a kan k'ale de solution ye a kan qu'il est aimé mɔgɔ min don fana ye jamana in kanu a ka famille caman tɔɲɔna jamana in kama bon n'ale b'a la ka jamanadenw ka danaya b'ale kan Kidali population ka danaya b'ale kan solution bɛ bɔ ale la o ye wajibi ye n'an sɔnna k'a dɛmɛ wari min kɔni bɛ k'a dɛmɛ population ka fara kan n danaya nana sanfɛ la hérita bɛ b'o la o ye wajibi ye. D'accord, parce que la question que moi j'allais poser pour que j'ai dit n'a bɛ ne faamuyara a kɛra o y'a nommé ka kɛ gouverneur ye sisan parce que tu sais que on est là tout le monde voit où on craint. Est-ce qu'il ne faut pas qu'il va avoir un règlement de compte? Il y a 600. Parce qu'il faut qu'on parle. Il y a 600. Parce que nous, nous, qu'en faut. Si ça n'a pas donc maintenant, vous qui êtes là aujourd'hui, avec ce cas de fort, il y a fait moi. Ah, Gamou Siglé, vraiment, bon, comme il y a photo là, la police est partie, la garde, et puis donc maintenant, le côté politique là, il y a fait moi, avec ce cas de fort, Ousmane, en tant que membre du M5 RFI, il y a fait moi, avec la région de Kidal. Kidal, quand pour que Bokele, je peux intervenir un peu. D'accord, vas-y. J'espère qu'il n'y aura pas un règlement de compte. Ah bon? Dans le lac, il n'y aura pas un règlement de compte. Ok, Dieu merci. Ouais. Et il sera accueilli à Kidal comme un héros. Il va y avoir comment on va avec. Et je sais qu'il ne va pas aussi se venger. Il va tout faire pour mettre les gens ensemble. Ça, c'est sa devise. Parce qu'il l'a toujours fait. J'espère que vous écoutez les vocaux qu'il fait en Tamashek. Plusieurs fois, vocales qu'il Tamashek. Il a toujours lancé un appel de la cohésion sociale pour les Touaregs, de revenir au Mali. Tous les vocaux qu'il a fait, c'est un cri de cœur pour faire revenir les gens sur la table de négociation. Il ne va jamais essayer d'utiliser la vengeance au Tchété. Il va chercher les solutions et non se venger. Parce que tant qu'il était à l'esprit, s'il avait l'esprit de la vengeance, il n'allait jamais accepter de venir dans l'armée malienne. Depuis qu'il est venu dans l'armée malienne, il n'a jamais trahi. Et ce qu'il a fait, de venger et les hommes, c'est qu'il s'est donné corps et âme. Il n'a que le Mali dans ce cœur. Il ne va jamais aussi se venger de ni un Niforas, ni un Chamanamas, ni un Dozak, parce qu'il a toujours dit à la communauté Touareg, essayez d'être ensemble. Et il a toujours dit au Touareg, on n'a rien si ce n'est pas le Mali. Évitez d'être dans du piège qu'on a utilisé, il est le seul Touareg. Ni te différence entre Bambara, Kado, il est avec tout le monde. Ok. Voilà. D'accord. Donc, Bokar, donc Ousmane, donc on a compris, il y a 600. Tu veux ajouter? Vas-y.
gamu ye mɔgɔ min kunkolo b'a kan da la ma faamuyalen don ma basigilen don n'i ye Kidali situation ta k'a lajɛ depuis crise nana nord yɛrɛ la Mali région bɛɛ ye sɛgɛn mun a ma kɛ Kidali ko ne b'a la quoi u n'u ka fɛn bɛɛ u tɛ ɲɔgɔn bila quoi u n'u ka fɛn bɛɛ u tɛ ɲɔgɔn bila c'est à dire que o ye sɛgɛ dɔ kun u ye sɛgɛ dɔ kun quoi c'est pourquoi n balimamuso ma c'est très important chaque semaine Gambie tun bɛ vogo kɛ mɔgɔw b'a partager a bɛ explication di mɔgɔw ma ni village min bɛ danger la a b'u wele joona u ka taa dugubaw kɔnɔ u ka taa yen parce que armée tɛ se ka taa u lakana en temps réel a ta kɛ gansan o y'a to mɔgɔw kɛra a fɛ tubabuw kɛra a fɛ o kɛra a fɛ parce que a y'u bɛɛ de mara armée kɔnɔ nin bɛɛ de b'a ka troupe la nin siya an bɛ ka fɛn fɛn fɔ tan a siya bɛɛ tɛ famille n taara nɔfɛ dɛ non a siya bɛɛ tɛ Adi nɔfɛ non Yadi nɔfɛ plutôt non Gambie ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka tɔn kɔnɔ ani nin bɛɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale b'a dɔn cogo min na mɔgɔ b'ale nɔfɛ ale tɔgɔ mɔgɔ wɛrɛ faga i yɛrɛ ka famille faga pas du tout mais an b'a dɔn nin ye faransi ka politique ye ka se ka famille dɔw ja wuli avec un gamu ka se ni pandémie nana u b'a fɔ ko wɛrɛ b'a kɔnɔ mais communication na an bɛɛ b'an ka baara la an bɛɛ b'a dɔn mun b'a kɔnɔ mais il faut que tu dises la vérité Gamou il est la solution mɔgɔ min solution tɛ se ka kɛ problème ye ok d'accord mais Boubacar parce que moi je vais un peu revenir ça n'est qu'un enfant fait mais Adé parce que c'est beaucoup intéressant est-ce que Touareg hein c'est vrai on parle de Touareg là bon Tamashek là hein au Tekelenke c'est la même chose. Quand tu dis Touareg, un Touareg c'est égal à un Touareg. Mais c'est comme chez vous, il y a les Keita, il y a les Bamba Traoré, il y a les Doumbia. Kaltamacha, c'est Kaltamacha. Les Touaregs sont les Touaregs, il y a Chia drone dedans. Ok, ah d'accord. Tamacha Kakelen dedans. Mais Ambe min fo Kidal. Ambe min fo Menaka. Différence fitini. Donc ça veut dire à Bédé Kélé. À Bédé Kélé. Ok. À Bédé Kélé. D'accord. Bon, Bakar, amena et en tant que politique, il y a femme. Bon, donc comme il y a photo là, Tcheno Abe Gamou Ambe Atamu. À quel gouverneur c'est bien. Bon, aujourd'hui, et en tant qu'homme politique, et puis c'est comme mot de fort pour que vraiment na sigra aka fono follow akanga muni muire duke pour que basique be sekana tourna. Je crois qu'il y a eu bara d'amener là-bas. Il y a rencontré d'amener avec certains ministres et éducation bola parce que il a tra photo tano lu de non tra trop ka bureau là je vais à tra ka amata photo de lonta amata kata kuma nyoya ke mu voilà ça ancien be se ka singa ta kila tugumi wala ça vie normal be se ka d'amener voilà ayo de ke voilà donc ay munu chamake donc je crois que ali tribu fana fait abu au tagama non na quoi les tribus akila il y a des tribus ouais donc les chefs de tribu là ou fana do racine be mo ya donc ayo démarche d'amener kata ñeful ku ñina wala sa be na be se ñoo ma tuumi sabula idéologie de gundo na do kungulo la donc maintenant il faut que aka barade ke ko idéologie bo kungulo la wala sa mse ka se ñoo ma tuumi parce que tubabu ya ga fo do ro wa do ndai donc ma be ubulu aklichien ka fo ko lu bla Mali contre là par exemple en 2011 quand moi je revenais de Tombouctou d'un forum. Il y avait une tamashek avec nous dans notre car. Après, on a rébellion na damne. On a damne na zin ko Mali clan ka te se ka kini Mali makla 2011. Yaay. Donc maintenant ko l'oni français de l'eau. D'accord, OK. Ça veut dire que il y a do kuma ka fogo olu de kanga Mali kele wa ku be se Mali la fana. Donc maintenant au nous nous la saison au bout de boy quand on fait abo gérer là. Je crois que c'est possible de faire ça. Et même ces gens aussi, Tchama Funa Bumbala, parce qu'ils étaient pris en otage. Mogodo Bey, ils courent la Mogodo, ou bien ils font la Mogodo, donc avec fin de fin de paquet. Après, on a le politique là, c'est ce qu'ils donnent dans le fait. Comment le cas sur la Mandi. Donc Mogodo Funa Bumbala, nous connaissons sur la Mandouille, parce que la famille Mogodo Bala, ou bien Koureke Bala, ou Bebala. Mais nous, comme il y a 600 ans, Tchama Funa est familier. Tchama est familier. Donc il doit les rassurer qu'il faut que ce soit un bora ou bien que ce soit un malade. D'accord. Merci. Je crois que je ne suis pas encore bien écouté. Il y a il y a comment de fois quand je dis à Kanga faire forum il y a effectivement à travers au ministère de l'Éducation. Donc au ministère de l'Éducation ça montre que
école, c'est-à-dire école ko, kalanko quoi. Faut que moi kata, il va les rassurer, ou kata kalangé. Il y a femme ça. Bon, c'est comme un exemple, s'il va au ministère de la sécurité, à Polsou, à Mafego, Polsou kata. Il y a femme ça, ainsi de suite. Voilà, santé ni faire nous ben. C'est qui qu'il attend de faire. C'est ce qu'il est en train de faire. Ok, d'accord. Donc, Moussa Traoré Bill, Amena il fait. Voilà, donc maintenant, comme il est côté, vraiment, tu es en train de parler avec Moukassi sans Bill. Effectivement, Gamou, Beta Aka, Sigil Folo. Qu'est-ce qu'il doit faire? Voilà. Je parle maintenant comme gouverneur Gamou. Le général gouverneur Gamou. Non, parce que maintenant il est gouverneur. Oui. De nos fallait non. Voilà. Avant c'était un chef militaire. Oui. Maintenant le général gouverneur Gamou. Il faut qu'il doit être perçu comme impartial. Pour gagner la confiance de la population. Je te comprends maintenant. C'est maintenant il est au-dessus de tout. Voilà. Chien nous fait faire 6 ans. Beganya Mogodou. Chien nous fait Malion fait la dernière dans les Malika. Pour rester la grande équipe qu'on a. C'est que le problème c'est quoi? Le problème c'est politique. Ah, c'est politique. C'est politique. C'est les Blancs qui ont commencé ça. Les colons. Ils ont tout le temps fait ça. Ils ont divisé pour régner. On divise comment? On met les minorités, ou la majorité s'en fait. Parce qu'ils savent que les minorités sont les minorités. Ils n'ont pas le pouvoir, ils n'ont pas de puissance. Donc maintenant, ni Fanga Doluma administrativement, comme Marake, Mounounga Tchaïbo Lumara. Bon, Mounounga Tchaïbo, tu es Mara Doma. Donc, le problème de Kidal, il y a eu trop d'injustice sociale. Il y a eu trop d'injustice sociale. Président, oui. Donc, on a bandé. Tu as vu Adam. Quand on a signé Morokan, Koumbla Kamoro Mason Mounouma. On a des Maliaïs. À la famille Kono. Nos cratères Mauna. Donc, au cours qu'il est là, à Fanga Boyana. Et ce qui fait que le conflit on a créé. Mais ça a arrangé les Blancs. Parce que l'instabilité au niveau du Nord arrange beaucoup les Blancs. Parce qu'il y avait Mali Ferrière. Depuis 1960 jusqu'à maintenant, ni Nord faudra me voir au Kidal. Nous étions malins, donc Kidal donne le Mali région B. Nous fait. Quel est le nom? Ici, on parle de Kidal, on ne voit que les misères. Quel est Bembalia, fait une injustice sociale, Fanga Boyana. Donc maintenant, Gamou est parti comme gouverneur à la Barkala. Gamou, il a un défi à relever. Un grand défi à relever. Quoi? D'abord, sécuriser la région de Kidal. Réconcilier les différentes ethnies, les communautés qui vivent là-bas. Éduquer la population de Kidal. Et amener l'économie. Parce que les Kidal nous fait nous ou alors sous tellement fait culturellement on fait un bon conseil. Bon la baraque là on fait artisan faire nous. Donc amener une économie. Développement. Donc à bara ou de conseil maintenant. Bara follow me nous à donner le sécurité. Parce qu'il n'y a pas de paix sans sécurité, il n'y a pas de sécurité sans paix. Donc Gamou doit être accompagné par l'autorité compétente aussi qui est Bamako ici. Parce que Baranga Kelini, Baranga Gele, ça vient de très loin. Doligra Kelebe quoi. Donc on doit l'accompagner et l'assister. Gamou aussi, lui, à placer la faire tourner, il doit être entouré par des gens compétents aussi, qui connaissent la région comme lui. Que ce soit politique, économiquement, socialement, culturellement et traditionnellement. Parce que nous avons une tradition de langue qui est forte. Douban na kuma na gila to sane fanga la ko do na veste no folo fanga la ko kunte ni ko gonda apta chevelu là. Donc ce qu'elle a dit c'est vrai. Chevelu ko rolu fallait naw. Muna fallait naw, donc c'est vrai à savoir ça. Parce que mal la mo bi bioro ni ikana bioro yi talo ni folo. Muna c'est un niveau ma. Pourquoi on nous a imposé ces hommes là? Pourquoi en son âme? Na une question nous répond. Am so côté mondo. Les Blancs, ce qu'ils font, c'est pour leurs intérêts. Hein. Il faut intérêt la stabilité du Nord. Au final, il y a intérêt. Les dirigeants, à la Barkala, ils ont compris ça. Et au bout de la et on doit les accompagner. C'est difficile. Hein. Les gens parlent du changement, les gens parlent de tout. Mais en réalité, beaucoup de gens m'appellent Zaïman Kamade. Non. Non. Mouna m'appelle Mouna. Parce que le changement commence par toi-même. L'homme au centre de tout. On est en guerre.
actuellement comme il be moko mangame en sengana en torola gelaya be fembe ketan le coût de guerre coup n'a foré bogale dans le bané perte de vie humaine ça c'est des grands pertes pour un pays. Imagine-toi un officier ou bien un militaire kasaka sa terrain war mu donna la jamana fait n'a foré dans le banc oui matériel c'est ka foka banc psychologiquement tu es démoralisé. Psychologiquement, ça ne va pas. Au bébé Djamana qu'on a guerre là. Donc, si un pays en guerre, il y a tout. Donc, on est obligé d'accompagner la transition pour qu'ils puissent mener à bout leur mission. Et c'est nous qui pouvons faire ça, qui est la population. D'accord. Donc, les pays en guerre, les grandes nations, là, comme les États-Unis, la France, là où il fait un moment de jouer le béo. Napoléon a tué 3 millions de personnes. Napoléon Bonaparte a tué 3 millions de personnes. On est Saraka Mokola. Le Français a été mené par l'Allemagne pendant 4 ans. Dominé. Donc, le pays là, on a Joe, avec Joe. On a Joe, avec Joe. Donc, on a dit à la Kanga Joe Braufe. Inch'Allah. Donc, comment la bonne solution ameno, voilà, ameno, on finit dans ça. Voilà, Korofote, je pense que ni Ningalbi, voilà. Adé là quoi. Voilà, parce que Adé Ani Ousmane, plus Baba, et puis Moussa, parce que bon, Ningalbi a mis ses gars pour la voie. Ok. Et Adé, mais Ningalbi, il a commis, min kolon kam ko kamana gandoni, qui dal ko ina, okuye alibi, ko azawad ko. Donc ko jamana do yembolo faraye dugu jamana do ko azawad nugo azawadi yere ibse ka nyefoli ga termu fen sugu jumene no comme awbe yendo donc jonne nana akilna ye a ko yere nana tugo azawadi yere koroydi wallahi tawari azawad ni mana kodo barkan ka grene ma wala sefa mana kodo ani shetana ala ka bɛɛ kisi shetana ala ka bɛɛ bɔ shetana bolo azawad yɛrɛ n'i y'a mɛn fɛn min ye azawad tawdani une petite cuvette yɔrɔ dɔ la tawdani fanfɛla o de ye azawad azawad Kidal on l'appelle l'Adrar des Iphoras l'Adrar des Iphoras de Kidal azawad foyi tɛ Gao c'est l'empire Songwe la cité des Askia azawad din k'i ma shetana dɔrɔn koma shetana dɔrɔn ani mojugu na dona inika dona ki ceba boka fili azawad ni tubabu drone de willa watu mu utara bin Kadhafi borani la ka bin ka fanga dafri ka anga dem sonu min wolo parce que en koron fe mo ante ba makodo ni ko ka ta do beta Libye ani Algérie utum beta yenno donc malien min wolo la yenno tamasha ko min wolo la yenno o yamal faduma ayeta ay bo Kadhafi ko o yabi ambeta ka jamana dawma ambe dugu yow taye aw ye jama do beta farfin no mara o ya fo mo fla ni ngonche kada mo bo jaka kana mo tunu yerma ka shetara do mo ni ngonche azawat te foshi fo kata nyewili azawat fanatike Gao tena ke azawat Meraka tena ke azawat Tombouctou tena azawat Kidal ganzam se azawat soro chogo jume Kidal erte azawadi shetana dron Kidal te azawat te foshi a shetana dron kuma shetana dron kuma mais Bogar adi Adam ayro dola ko l'Adrar des Iphoras ou bien quoi là ironi nimo voilà. Ça c'est la région de Kidal. Bafaye, l'Adrar, des Iphoras. Donc ça veut dire que moi nous toujours, moi nous caillons quoi. Ah mais autour de l'Adrar des Iphoras, des Iphoras ni. Tu vas où de Faraka. L'Adrar drone de dos. Ah donc moi mon chef de ah tu vas où drone ni, tu ni Faraka, kana jari la c'est moi. Tu la comprends ko ladra ladra donc ça dit 6 ans kako il faut gasser to babu de ni faraka kana ninta dron ka kutai comme code parce que j'espère qu'on les a utilisés c'est comme les mourba fara oui les mourou si c'est ka farafli au de fleni quand 200 ans gringa jola ka yebe wili ka jo pour des futilités 100 ans ni kele ka yeb mal kanga jamana duma min betuno amma pour des futilités d'accord
a shetana dɔ de Azawadi foyi tɛ foyi donc dugu tɛ Azawadi une petite cuvette ça c'est jusqu'à vers Taoudani cuvette fitini o de tun ye Azawadi Azawak de bɛ yen nɔ ça c'est les Zulumande ça c'est Melaka ka taa fo Niger o fana tɛ Azawadi Azawak les Zulumande ça c'est Firum ye sigi kɛ yɔrɔ min i y'a faamuya o dun ale ni si tɛ kelen ye ka an girin dɔrɔn ka diɲɛ tunun mɔgɔ ma ka mɔgɔ bali sunɔgɔ la ko bali bacci nigene ka mɔgɔ hami haminan ko bonya dɔrɔn bambarakan ka gɛlɛn ka baga dɔrɔn mɔgɔ ma o dɔrɔn de ye nin ye foyi tɛ a shatana dɔrɔn o dɔrɔn de filɛ nin ye donc ka mɔgɔw dusu labɔ dɔrɔn ka mɔgɔw dusu labɔ dɔrɔn ka fitinɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn de ye nin ye ka na u y'u nɛgɛn tubabu dɔrɔn de an dɔn nin ma tubabu dɔrɔn de y'an lase nin ma nin kɛlɛ in tubabu dɔrɔn de y'an lase ma ka mɔgɔ dama ta ka fɛn bɛɛ d'u ma ka diɲɛ bɛɛ girin ka kɛ mɔgɔ fila san 10 n'i ye Kidali mɛn a tɛ nin ye an ma dɔn to kalmɛ ma an donna ye mun dɛmɛ mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ Kidali population bɛɛ bolila olu hakili ko ni armée donna a b'u bɛɛ faga armée ma hali o kɛra Kidali population bɛɛ hali mɔgɔ min ta Zawadi fo bɛɛ sera na o b'a fɔ ni armée nana u bɛ bombardement kɛ u cɛw bɛ mun a bɛɛ de bolila ɲɛmɔgɔw nana ka walidenw di fa u bɛɛ de bolila hali kelen ma to pour te dire que hali an ka armée ni misima ni tani Faransi wallahi Kidali minɛ a tɛ hali 1 heure de temps kɛ soldats bolo 1 heure de temps ta kɛ soldats bolo politique dɔrɔn de y'an lase nin bɛɛ ma. D'accord, Bokar. Donc si on a compris, même Ousmane avec Moussa, et elle a dit, c'est-à-dire que Nikon irait quoi, hein? C'est purement politique. C'est-à-dire, Angalata Rodjan, c'est purement politique. Abana, quand l'armée fanga bien, parce que depuis la démocratie là, Jamana yere ni armée te Jamana min là. Mais ça c'est depuis 1960, non? Ne pas quoi de filles. Depuis 1960, mais depuis la démocratie de là, où il y a armée fangabi. Politiciens nous y a armée fangabi. Ah donc quand dans effet, il y a une fois que politicien ni fangara. Ah oui, parce que l'armée, chaque pays doit sauvegarder son armée. Ouais. Parce que ni armée te Jamana min là, c'est qu'à jouer. Parce que l'armée, on devait me sécuriser. Non, on a la politique ta kado kola, ka armée fanga baby, auto malfa sankadi mali armée ma, auto avion sankadi ma, ibu bla kata guerre la, malfa kele debe mo sababolo, hein? Qui c'est duru bedima, qui kata mo jugu kumbe, iba ke choko jume. Iba fo kwanga armée, anga depuis ale Mali armée da, ama delika sira, ama delika boli, che farmam de anga jamana kono. Donc Bokar. Les conditions de maduma. Donc Bokar, donc ça veut dire que à des be forandi. Ne garde ouais. Ne garde de mon père a maté la rébellion de 63. Il y a famille. Ne garde de ah donc il perd comme rébellion 63 là. So il était le premier garde qui a été attaqué à Kidal. À Sola où il y a Syrie, Kabul Syrie, Akofa, Kajaka, où il y a Binaka Kabou, faut dire tout me bon à nous nadaye. Il y a famille. Où il y a une faille garde, follow me attaque follow, qu'il y a une faille. Ne regarde de ok. Il y a famille. Voilà, donc ça veut dire que vraiment, on dit à Adé, le Konikera, mais tout ça là, c'est l'oblige. Il y a famille, c'est ça, voilà. Mais Adé Kumaba de forêt, c'est-à-dire que les politiciens là, il y a famille. Donc ça veut dire que Adéta Kafa, Adé. Non, j'arrive, je viens. Elle m'a fait aller de la fois. Adé, elle m'a fait ça. Voilà, c'est-à-dire que c'est les politiciens. Donc, politiciens, policiers flatter. Attends, c'est qu'à voir. Voilà, attends, c'est qu'à voir là. Donc, réellement, qu'est-ce qu'il faut faire? Donc, Ousmane, on vient vers toi. Ou bien, tu veux non, d'accord, vas-y. Parce que là, il faut la mivoni. Dis-moi comment faut. Adé, il faut que les politiciens ne nous pas. Politiciens ne nous pas. Mais comment faut mivoni? Français ne nous pas. Ah, en français, quand tu es les accords de Tamaracet là. Les accords de Tamaracet là, on a sur la politique, on a sur le ça a été signé à ce moment. Ça, c'est pas politique. Voilà. Politique. Voilà, maintenant, on a affaire aux politiciens. Non, est-ce politique? Même moi, on va essayer de faire civil monde politique là, au lieu de ah, mais. Sinon, allez pour solution, mais post politique occupé. Assumez nous, c'est les politiciens. Ah, comment ça? Mais maintenant, il y a faux diamant là-dedans. Moi, t'as famille quoi. Les gens vont pas sûr que.
faut prendre ta responsabilité. Il faut prendre ta responsabilité. C'est ce que je viens de vous dire. À un niveau, vraiment, je suis d'accord. Il y avait un système qui était là et la France a fait de telle sorte que le Nord a été désarmé. Mais comment vous dire maintenant, c'est le système qui a fait. Et dans ce système-là, il y avait les militaires. Et c'est les généraux même qui ont signé les premiers accords. Dans les affaires des généraux, c'est le général Koulou qui a signé l'accord de Tamaracet. Mais il est sous ordre. Voilà, il est sous ordre, mais il était général. Il est sous ordre. Voilà, il était général, c'est lui qui a signé. Il a fait les deux accords à signer. C'est le président, le président qui l'a fait. Mais maintenant, il faut tourner, voilà, café. Il y a c'est ça. Très fort. Et Malien amiga bo fait nos économies, mais Pékin a minga la ok. Moussa Ganga minga kele kono ok. Et Alpha Ganga minga kono ok. Atete Ganga minga kono ok. Ali Ibika Ganga minga kono ayake. Ni ya mego force do be bi ko do de akiri. Ou bien do de akiri do de non do san wakati do la al na so non be ma siga sa. Mais ngana ngana fo ka fo ko karsala ka do karsala ka uté. Donc on a une fin vraie quoi. Parce que dès que tu as une fin vraie, il y a une fin vraie. Si ça, un Malien a cliqué clinique, comment il y a fait tout on a donc à faire Karsalaka ou Karsalaka, on va boui. Donc on a cliqué clinique, à client tout lâché. D'accord. Maintenant, on a de là, on va tout nous opposer à ce mango opposé. D'accord. Ça c'est très grave. Bon, vas-y, Ousmane. OMT, donc je pense qu'il y a eu de fois. Ni nafa ka bon c'est oye azawad ko mais ay politique ko yoro do ko politique mo et de politique mo il fallait mon soro ka fala oui mais moi politique là et bogele un vrai mbaya kuma do c'est très important ako azawad te yoro ndo ayoro fo tu sais ni Mali sorta kale et empire du Ghana yo kala ibodo empire du Mali empire Sonkoy empire royaume de Bamara di Sekou il m'a délégué empire azawad doni ame. Ça n'est jamais exigé. Moi, je suis allé à la c'est fort que bon jamana non dans l'histoire ou peut donner nous d'ailleurs mon maraka d'ailleurs n'a donné nous malla ma de camé de pas grand docophobie azawat n'y a pas madame ne n'est pas don comment azawat était venu n'est pas don entre Macron à sa foule entre Sarkozy en 2012 et Kadhafi qui nous est bouné n'y a pas moyen ou machan Kadhafi a armé la côte en majorité que malone on ne résout. Maintenant, pour que vous fassiez la carafie d'enfant, France a ça la affaibli. On est Sarkozy contre les siens. Aya Tchounaï, en mode de mec à état de Kéré Kadoma, état Zawad. Ça a été fait ici. C'est pas pour rien. À tout est au carafie Tebi. C'est le seul président de l'Afrique de l'Ouest où il y a une déclaration officiellement avec Kadhafi Kaba à soutenir. À ma tête qu'on fait. Avant de nous, on a essayé sur la comment avant qu'elle a animé. A ko diɲɛ kɛlɛ mais tɛ faso jamana bila Kadhafi binnen a binani Kadhafi binnen i m'a mɛn k'a fɔ a ka armée taara min a détruit la mɔgɔ ma ye u nana bɛɛ Mali de la a tɛ taa fɛn bɛɛ kɛ sunkalo fɛ a y'u invité Kuluba ka dîner kɛ k'u lafaamuya u ma sɔn donc an ka da la k'a fɔ tubabu y'an nɛgɛn de depuis 1960 u bɛ fɛ ka armée affaiblir ma se mais u profiter démocratie fɛ k'a yira homme politique la o ye tiɲɛ de a kɔni sɔn armée fort man ɲi. N'a kɛra a bɛ to coup d'état bɛ kɛ n'aw filila ou bien n'aw ma tilen olu fana y'u to hakilina de fɛ u y'an ka armée affaibli k'a fɔ ni armée lourde b'i bolo a bɛ dankari kɛ démocratie la alors que c'est faux on avait besoin États-Unis c'est le pays le plus démocrate du monde c'est le premier puissance en armes aujourd'hui actuellement mun nana n'o ye parce que u y'a ye k'a fɔ de pour que ka démocratie ka se ka bila sen kan fo k'i ka armement lourde sɔrɔ i ka cɛdenw de sɔrɔ. On a clé mouillé, on a un client à refolorer, on m'a demandé. Mais là, on a la tombe, mais me demande donc la tombe, on mouille. Oui, qui est oui, demande d'affaire. Maintenant, pour qu'on se gagne la cana, transition de famille. En a son, Corée a fait présent à fort, en a sacrifice de con. Ni mon nom voit d'amener là. Moi, les amoureux comme manquant, en y con, comme demande billet, où il y a 80%, car peu d'armement. Mon moment de con. Ok, aviation aérienne roulée. Drone de Malibolo. C'est la famille à tout. On me guerre comme nous. Nous avons avion de chasse de Tambolo, de Wambolo. On a tout, on s'est rendu Kidal facilement. On a tout, sans la France, sans ministère, on est récupéré facilement.
c'est vrai duguma baara kɛra mais sanfɛ baara nafa ka bon duguma baara ye ne kuma t'i bolo bi diɲɛ tɛ jate bonya yɛrɛ t'i kan bi o de b'an bolo diɲɛ bɛ ka siran ye anw tɛ ka Mali dɔrɔn sécuriser bi dɛ anw bɛ ka état Sahel bɛɛ de sécuriser. D'accord, ok. Gazan tɛ bo kelen c'est très important mɔgɔw ka yɔrɔ faamuya mais a kana ɲinɛ damu nommé état ma a kɛ kunfɛ état ye directeur de cabinet k'o nommé a nɔfɛ mɔgɔw b'u bɔ a kunna. Directeur de cabinet du gouvernorat de Kidal. Non, c'est quand même qui nous intéresse. Non, parce que c'est un civil avec l'administration dont on veut accompagner la barre. Oh, John est et professeur, c'est un professeur quand même. D'accord. Il est très bien. Mais c'est un professeur, il est très bien. Bon, aujourd'hui, avant que tu ne cherches le nom, ben, ne pas avec Yorom là. C'est un monsieur sur le travail, en train de civil. Allez, mata conférence avec Gamou accompagné. Gamou, c'est un militaire, avéré. Maintenant, on va black faire, on a administration donc, on va accompagner. On a un état me faut une conférence. C'est le deuxième mais qu'on va accompagner. On a vite juridique ou vite d'orana, barena, jamais. Mondo, baramanya, pardon. C'est pas pour rien, il y a militaire blata, il y a ministère de l'éducation. Tamanoya, parce que d'abord bien avec le ministre de la santé, à beaucoup Tamanoya, Bikidal Mogo délégation, à Mogo santé là, à Mogo Dila, à Mogo Balola, parce que Mogo Borade, Europe Ntatura, Dumunu Masegado, Carabon Masegado, ou Betorol là, il n'y a jamais Mosega Koué à étape de Damine. C'est très important, en Mogo Kalama. Et puis, nous talons flâner, Chaman Tara parce que, ou là, c'est un ministre en effet. Kafouye ni armée qui d'aller non ou be kantige ay mundu ko no sara no fo mo mi anim armée kare abe sala be tare no tara mu no ke ku la famille wana on yo étape de ko parce que mo de li banare me ka do muguma ci muguma ça c'était très important. Voilà, puis au rôle que moi j'allais te poser cette question. Est-ce qu'aujourd'hui Ousmane Mamadou Traoré M5 RFI aujourd'hui là Beka Lani Benkana est-ce que EBC Kavobi il n'y aura pas un compte à rebours? Ne boulot, Madala, nous qui me depuis Donto, il m'a senti. Arrivé avec des pleins pouvoirs. Ou Donto, Naban, ça veut dire de où Donto, au Manako qui avait fort, c'était légitime défense parce qu'ils ont été attaqués. Nous, on va donner ce malin, à Tanta, moi, ma famille a passé, ou bien faire un éviter. Nous, on a Garba là, si on fait un manakala, en Novala. Mais nous, on c'est professionnel aujourd'hui. Vous avez la clé, vous avez un dossier. Malgré le période, mais ça là, il y a des dossiers un à un. Et nous voulons que la population civile bombardée pour regarder facilement Kidal, aller au DG, qu'on est bombardé, quand ça va par étape de ça fait. Cadeau. Avec surveillance des APRN. D'accord. Donc, ça veut dire qu'il n'y a pas de compte à rebours. Jamais dans la quantité. D'accord. Monsieur Traoré, oui. La même question. La même question, ok. D'abord, je m'acquitte à un devoir de reconnaissance envers les élus devanciers qui ont eu à bâtir cette nation de 1960 jusqu'à maintenant. Qui sont ces anciens? Les anciens, Modibo Keïta, Moussa, ATT, Alpha, Ibeka. C'était des anciens. C'est très important. Mais la politique au nord, ils ont échoué. Ah, mais il est dans mon rôle là. Il y a moi. Quand il s'est devancié, il y a moi. Il commencera à citer Massonga. Mais ils ont échoué comment? Voilà, et quand c'est un gars, il va ta John la follow qui a échoué, tu le sais, nous femmes citoyennes, ils ont tous échoué. Non, j'ai dit que je m'acquitte d'un devoir de reconnaissance envers les élus devanciers qui ont eu à bâtir cette nation de 1960 jusqu'à nos jours. Oui. Mais, moi, c'est un flic qui est peut-être on lui a amené Bolom Kono. T'as pour Bolodan. Il fait le fin de chambre. Donc, il y a ma foi. C'est que toi, en Bolom, c'est le toi, vous faites. Nous, politiquement. Kodo ba ke 6 ans là ko ngari régime démocratique qu'on a là avec lui donc oui jumaé courant que plein non au débat fera de quoi non c'est pour te dire que quand vient ka foko kuna fanga munu vele temena au boulot c'est de la coach mangono mais en tout là ça maintenant on veut qu'il y ait la notion de gamou et amse ka mouya kata follow voilà follow son équipement qui est très important. Il faut rétablir le service de base qui est l'eau, la santé, l'éducation, l'économie. La reconstruction, parce que le problème c'est quoi? Ils sont toujours là à terroriser les gens. Ou tout faire la fin, il faut que l'État ramène ça. Au niveau là, pour que moi fasse assistance sur le
C'est très important. Et puis aussi, la réconciliation et le dialogue. Gamou, Barababolode, comme il a dit, ils ont nommé un directeur de cabinet qui connaît l'administration. C'est très important. L'administration, c'est la base de tout. Donc, le dialogue qu'on a là, nous, au Baradamne, à bien faire un grand. Chien bien clé de vous. Nous venons bien malien. Avec foi en il n'y a pas de problème sans solution. Il n'y a pas de solution, il n'y a pas de problème. Donc, si il y a un problème, c'est qu'il y a une solution. Donc, la solution est ça maintenant. Je pense que vous avez tout radical. Au moment de ce rôle-là, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, c'est là. Le développement économique est très important. La reprise essentielle des économies, parce qu'il faut faire stabiliser. Il faut nous sortir. Alors, il y a des gens qui ont beaucoup de sigaro la tafeni parce qu'il y a beaucoup de gens qui ont sigaro là donc on a mené sigaro là il fait que malais vlene bega soka da ede village mana tien to be I wolo dugu mo dugu kadiye et akari mo ko se ko so mu fle ba ko se ka so l'état doit faire ça et les accompagner pour que ça ka to so fin assistance humanitaire donc ils ont été déstabilisés mentalement akluma sigu fara ka fendu keda to kala ni mo munu fene bisu ko lu akli sigi ka lo ka fo sigi ni ko nu ka tenega oui en l'avant fait la sensibilisation et la radicalisation parce que le problème où il faut radicaliser trop ou mo fera ou do fera do nyina parce qu'il y a une abandonné donc gouvernement ou comme on dit ya trop bela kanana ni politique nous ka meni kedal ko na la kaira ka foko kidali mali dodi malien do fin amom fin kanga bamako inu kanga kai inu kanga kidali inu kanga menaka faut mo ko yoro ko nous yoro ko aka la femme pas et je sais que Gamou sera accompagné par la population malienne inchallah par l'autorité compétente et ni ala sonama na hakli malikul la fait malika nya fait tout ala fa ba accompagner d'accord Boubacar, ok. Baba, si ça amène à Eninga, aujourd'hui en tant qu'homme politique, maintenant, Ferret Morobe à boulot, et puis mais comment conclure. Et Ferret Morobe comment conclure. D'abord, Gamou donné me freiner Kidal. Et les services sociaux de base, Kourou est rétabli. La gestion des urgences, parce qu'il faut planifier. Ce qui doit être fait tout de suite, moyennement ce qui doit être fait, et après, plus loin, ce qui doit être fait aussi. Parce qu'il y a appelé ça qu'il y a un fan. Donc, quand on l'a rassuré pour la sécurité, quand on a des services sociaux de base, Jin ni dumuni ni courant ani kenya wa se ka soro o urgence ani kalan yoro ko dayele dem senu ngata kalana ka yoro sécuriser police ni gendarme ani garde ulukata mais kana ge ka fo mo me punition la ko lu blaga tade même si ça peut être un pôle d'excellence police ni gendarme ni garde ni administrateur ni maître ni ko lu blaga ta ki dal ci. Mais pourquoi comment faut dire comment nous sanctionnons pourquoi voilà parce que depuis Mali indépendance oui qu'il a le aux zones de quoi donc nous nous punition na bolu blakata OK d'accord voilà bon mais nous refona na nous punition na bolu blakata yoro so wa ngaro nous na wa donc tu as pas dit quand même que ceux qui sont présentés avec madame le mot me punition de non c'est la même fois voilà et en kumbu pratique kono anga bo kono quoi d'accord anga ke alnam se ka ke mo nyana mo des gens de grande qualité bolu blakata d'accord bon 600 francs nya avion sur donc il est là que faut qu'il y ait des équilibres en matière de nourriture c'est-à-dire que c'est qu'à faire sur bon ouais au cas c'est que sur qui au fera pratiquer donc maintenant il y a urgence donc moyennement aussi quand la diaphone mo mun me faire tout ce qui dal donc faut que faire no ba fo ko JFLS Junior Farmer Field School donc au fin nous naissant quand je nous lassi dans les secteurs du commerce dans les secteurs de l'industrie dans les secteurs de l'élevage dans les secteurs de l'agriculture parce que à fora il y a qu'il a les pommes de terre zonées c'est à sauter comme il n'y a pas de main d'œuvre à Kidal au début c'est à sauter au bassin à les pommes de terre c'est à sauter à peut-être qu'il y a une euro là quand on a mis beaucoup là quand on a pommes de terre tout donc sa zone naturelle là c'est Kidal donc de moyennement ni entraîner fait donner quand je nous la terre à Kidal à la sud du sud à la nord du sud ou des pommes de terre c'est un fait fait mon nom est pour luquer donc à la élevage à moderniser par exemple Mourou qui est à l'aéroport fait jockey nord là il va sur le baron fana sogu taro a ñu lu prévoir là
pour que an kana bagan gɛn ka bɔ ka taa feere Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu na tuguni donc aéroport ni fɛnw na ka comment dirais-je boucherie baw jɔ maintenant an bɛ se ka sogo importer ka sɔrɔ a ma kɛ bagan importeli k'o fɛnw boloda donc k'a lajɛ kɔfɛ fana les espaces de loisirs kulonkɛyɔrɔw ko a essayer k'olu jɔ pour que dugu ka kɛ dugu ye dugu min ɲɛnajɛlen don o kɔfɛ fana ka sirabaw jɔ Kidal a n'an ka dugubaw cɛ Gawo Menaka ninnu ka fɛn Berne ni ka na fo yɔrɔ jumɛn Gurumara Rousse parce que ne Gurumara Rousse la sɔrɔ dɔrɔn i bɛ sidi fan caman la sɔrɔ donc ka tila k'a lajɛ ka sirabaw bɔ ka taa Kidal ani Algérie hali ni terrain siraw bɛ se ka da ka olu bɛ envisager dans les voilà dans les jours à venir donc an bɛ se ka solution minnu fɔ minnu nana an kunkolo la nin yɔrɔ in na donc o y'o ye hakɛto bɛ kuma la sara la vraiment Bakar kɔrɔfɔ tɛ donc Ade an bɛ fana ɲininka bɛ bolo pin bɛ k'a ko solution ayiwa solution ye parce que bi min bila i ka kɛlɛ nin na dɛ et puis i ye taa segin mun kɛ Bamako Menaka ka yɔrɔ ni ka jɔ Gacia tɔgɔ la tout et puis mɛ taa bi i yɛrɛ ko ten alhamdulilayi i kɔni tɛ se k'a fɔ ko n'an ko an bɛ ɲininka vraiment taabolo yɛrɛ Kidal bɛ position min na a yɛrɛ ka position dɔrɔn voilà k'a bɛ se ka kɛ mun a bɛ se ka kɛ baara fɔlɔ min kan ka kɛ voilà baara fɔlɔ min kan ka kɛ u ka base militaire kɛ yen nɔ d'accord base militaire ka kɛ Kidal Kati bɛ cogo min o ka taa kɛ Kidal frontière Menaka ni Niger kelen ka kɛ yen nɔ sɔrɔdasiw ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ni yɔrɔ bɛɛ minɛna o ka sira kɔ ɲɛɲini parce que fɛn fɛn développement sira ni sira bɛ yen nɔ fɛn bɛɛ ka nɔgɔ parce que souvent l'accès est très difficile n'i b'a fɛ ka taa Menaka n'i b'a fɛ ka taa Kidal n'i ye sira ta hali ni ko i bɛ taa renfort kɛ yanni ka se tiɲɛli bɛ kɛ u ka siraw dilan u ka aéroport kɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ la avion ka kɛ permanemment an ka drone u ka n'a jɔ Sevaro bien Kati de drone ka to yen nɔ Kidal aéroport la yen nɔ u ko an ka drone dɔw bila yen nɔ ka dɔw bila Menaka i y'a faamu frontière Niger ni Menaka Niger ni Mali cɛ ça c'est vers Menaka u k'u ka yen frontière ninnu bɛɛ u ka base militaire ninnu k'a la u ka tila ka fɛn fɛn min bɛ mɔgɔw bɔ sɛgɛn la u ka taa n'a ye il faut que soit très vigilant u ka taa n'a ye Kidal kɔni a ko banna a kɛra an ta ye hɛrɛw bɛ na donc c'est dire que n'a ye Ade faamu sisan alhamdulilayi Ade i yɛrɛ fɛ sisan c'est à dire compte à rebours foyi tɛ tuguni non hɛrɛ dɔrɔn hɛrɛ foyi tɛ ne yɛrɛ hakili tɛ baasi foyi la ni hɛrɛ tɛ ne kɔni ɲɛ b'a la hɛrɛ Mali kɛ Ala yɛrɛ de y'an bɔ sɛgɛn la Ala de y'an bɔ sɛgɛn la an ka sɛgɛn banna fɛn min de don dɔrɔn duguba mɔgɔw cela veut dire Bamako mɔgɔw ka da u ka ɲɛmɔgɔ la adamaden n'i dar'i ka ɲɛmɔgɔ la dɔrɔn a banna ka courage d'u la fɛn fɛn min ye malien u ka dusu don u ka ɲɛmɔgɔw la u ka gouvernement n'u ka président u ka soutenir n'u ka armée n'aw ye aw ka armée soutenir a bɛ dusu don a la jamana k'o kɛ mɔgɔ si kana kule nin tɛ yen nɔ courant t'an bolo a ye bɔ o la jamana min bɛ kɛrɛ la fɛn bɛɛ bɛ na courant bɛ na ji bɛ na fɛn bɛɛ bɛ kɔfɛ ka na il faut soutenir l'armée ni armée soutenira a banna les 11 ans de guerre là an bɛ na ɲini ka hala tɛ kalo 3 bɔ an bɛ ɲini nin kɔ 3 mois tɛ kɛ on va même oublier Kidal d'accord d'ici 3 mois on va oublier qu'il y a une fois même une rébellion qui a fait 11 années an bɛ ɲini ni stress ni gɛrɛntɛ an bɛ ɲini ko pewu an k'an ka armée soutenir dɔrɔn baara kɛra ka ban o baara banna pewu sisan ta ye duwawu dɔrɔn de d'accord u ka an tan ka taa sensibilisation kɛ mɔgɔw ka sensibilisation population min taara u bɛ ka segin ka na non ne b'a dɔn mais Ade mais i ko ka mɔgɔ ta c'est que toi parce que n b'i ye yɔrɔ caman na dugu ni ne pelen de don voilà depuis ala ne bɛ service di Mali ni n ka ɲɛmɔgɔ ye n wele bi hali n'u ko ne ma a lajɛ il est 23 ans ne bɔra sɛbɛnni kɔrɔ jamana ko de don i bɛ ne dɔn hali n'u ko ne ma sini an ka taa ne pelen de don pour la sensibilisation je sais de quoi tu es capable je suis prête pour sensibiliser mɔgɔw ka segin ka na ne tɛ yan foyi ni Mali kama foyi an ta tɛ fɛn ɲini an ko jamana ko di ni jamana sɔrɔla hɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na d'accord président Moussa oui d'abord nous connaissons ne bɛ autorisation transition mɔgɔ nin fɔ ɲɛna k'o yɔrɔ fɔ u y'a accord signé pour les 3 pays là le Mali, le Niger, le Niger. Ça c'est un autre débat. Non, parce que ça gagne pour sécuriser Kidal là, il faut la coopération de ces gens-là. Et tout parce que le problème c'est quoi Kidal est à Goundou de là.
Algérie on oublie l'Algérie. Si on n'est pas stable du côté de l'Algérie là, du coup nous me c'est qu'à goûter l'Algérie. Non mais Algérie c'est ben kono. Aïe, non, j'ai dit que du coup nous me c'est qu'à Algérie kono, le Kidalo. Mais nous faisons nous sera gagné. La collaboration nous gagne nous compte. Car Bénin donc on a comment on est déjà nous n'avons tout comme à Baranoya. Algérie qu'a fait. Donc vraiment, à Magni, Alsa à la Catalogne Noya. C'est que moi j'ai à dire vraiment c'est de saluer l'autorité de transition pour la nomination du général Gamou et Kamalion Fofana tourner ou quoi Djidjala, à nous quoi patriotisme là, car femme qu'a beaucoup nous à la ligne Bega Herere. C'est très important parce que si un dirigeant est mal compris, avec Maragele Aboulou. Mais d'où la donne ya femme kabo ko ka tawul ka ere ko nalla gelaw gelabe ala ban herere donc ne nie be herena heremena malaw nga so malaw nga truko et faut netuna nga branche politique tout nous gouvernement parce que moi be ñene le rôle que Choguel a joué dans tout ça c'est lui qui a déclenché c'est lui qui a orienté c'est très important. On va réserver une place pour monsieur le président. Voilà la primature. Non, parce que c'est beaucoup mieux elle quoi. On parle des militaires, le gouvernement fait les baraquettes. Donc on a folie bouiller. On a folie bouiller. On a alsara Mali basi. Alaka et à tout le mandat ma pour là. Alaka bedeme. Merci beaucoup. Voilà. Mon cher ami. Je vais très congolais. Moi le boulot. Et n'est pas fort que d'elle doron. D'abord malien mo be alors, on est en solo on est Kidal les blancs qu'on a trop. On a voulu les autres. Maintenant, quand tu as obtenu Kidal, si tu as un bel mauvais de là, et tu as effort là. Mais il faut que je dise la vérité. Bibi n'a pas de moyen solo, qu'un partenaire du solo. Nous avons nous qu'à des ressources nous qu'à exploiter avec des moyens bons là quoi. Facilement. Aïe c'est un bio on est là quoi. On a fait, on doit commencer les. Tu as me faire un ballon là. À la maçon, on demande des mondes, les boules de monobodum, où sont à courir sacrifier, comme mon ébouana quoi, son monnaie de Donnana. Faut qu'on te dise la vérité, monnaie de Nana. Maintenant, il faut qu'il y ait un gars donc à faire maintenant. Madame, ça a fait un gars de sensibilisation, c'est très important. En gagnant sensibiliser. Mon numéro là, mon numéro là, en bien mauvais qu'on a fait là, quand on place là, quand on topoto, quand on demain, en un numéro encore, en un bon gamme qu'on a. Ni Jemayon, ni Flau, ni Donoyo, afin de boire qu'on a. Tant que les banques qu'on a, maintenant, on a fait un quoi. Il y a fait quoi et où ben aller. Autre tour à donc à fort, de maradon à Dana Boukambi. On a tout amené fait un diamant. Au goût profiter au récit fait, car c'est qu'à coach manqué. Bi, de mano bambou bi, mon Bukandala, mon gars partenaire Jelen bi. Au gars, on a donné un tanning kono, mon de menanga du boulot kono, mon de sur le Kidal bi. Nous ne sommes pas gaobi. Nous sommes dans ce tourna. Partenaire gagnant, on a fait Jona. On a bazou, on a qu'un malais région belle, base militaire. C'est très important. Parce que nous avons tout. Al Kounasini, le vendredi, nous sommes français, nous sommes corps de au assemblée kono. Ou qu'on a Guinée, Kadimi. Ou si nous sommes dans peu de temps, où nous avons Mali déstabilisé. Ah bon? Où tu sais que tu où il y a un de Malala, où il y a un de Malala, nous tu es à moins français à venir. Au français à venir. Ça veut dire que nous français à chiner. On a plutôt le coup. Fanga don ou ils sont prêts qu'à doit être là. Comme gros blanc, quand anglais chien, quand communication tient boulot, en anglais tout là, c'est très important. Quand vous savez quand vous à la cadre tchèque, on met du gros quand on tout vraiment on nous fait affiler à la carte qu'on a fait. On a du gros couillé. Mais chez le gars, nous sommes madame Edra. À quand tu regardes Jamanaï, avec la kéré, à la Chaman Faraka. À Massing à Manine, à l'Ia Lagunshuna, au film de Kidala Meta, Jamanaï Kanuno. Donc nous nous avons Tiara, à mon inama soro. Quand il est faux, notre débat, c'est très important. Quand Moldo là qu'on a voulu, on va deux de c'est très important. Si, on a encouragé, donc à Faraka, c'est à la partenaire, parce qu'avec l'état demain, à la communication, c'est très important. Mais au côté de faux, c'est très important. Donc on va profiter, comme il a dit, État Kanga demain, en tant que le chargé de mission à la primature, dans au dossier des D'accord. Donc, Bogar, vraiment, Abbé Bela Djelofo, Adé Maïga, allez le comment en boulot coréen. Vraiment, Adé, en tant qu'une mère, ni Erina, Inana, Faso Kudjola. Vraiment, on te remercie. À me profiter quand le président Gacha Anaka Segal, Ambo Oufo,
Gamou et le Ségal. Youssouf, voilà, l'ancien Premier ministre. Non, voilà. Donc, Amba Afo, Ani Gacha, mouvement B, Amba Bella Djenofo, chez Fula Sanfé. Nous, Temana Kaboy, Amena Ousmane Mamadou Traoré, M5 RFI. Donc, Amba Ganyemo, Amba Ofo. Merci. En tant que président de la jeunesse, Ami Fanafo, merci beaucoup. Baba Keita, ADP Maliba, donc Ambika, président Fo, monsieur le ministre, Youbaba, Amba Alefo, et le président d'honneur, Amanako, Alou Bouakar Diallo, ADP Maliba, donc Amba Fo, vraiment, merci beaucoup. Moussa Traoré, toi-même, tu es le président de ton association. Anika Barakela, merci beaucoup. Mbado Nitena dans l'Indroma, Dona Natala, Amena Oule, face au Jokmana. Bakar, faut le temps de Mabibolo, Kanyesi. Bokele ambe be foga bela jele walejmando ni wakati mama kun sole nwana ambu foku walejmando sabla shu janfara malgré shu janfara ma so sigi uga jabran koro kasega an lame ka familial soro mi krenkenna ki dal ngo kibara la bishina tuguni donc vraiment ku foku walejmando ni ala sanama dimashi nata tugana na ngo soro sigatina anyo de fo barala Jeka Barado. Moi, je en demain, car Baran Royambolo, Amta Bangoni, direction. Voilà, Bangoni Djengeneboula. Monsieur le directeur, un jeune dynamique. Vraiment, Ousmane Souré, Ambe Ifo, le Boré, Ousmane Souré Kerefe. Dynamique ou Fanabi, la direction commerciale, les ressources humaines. Le caissier et le comptable. Ani direction fond fombé chez Floulale et Fagala et Bangone Amba Bella Djenofo. Amanine conseil d'administration. Amba Bella Djenofo. Nous Damena Boubabouya. Bouya Koulibaly Amba Fo responsable technique. Mohamed Keita comment faut le russe. Mohamed Keita Iketa merci beaucoup car imaginez fond fombé réalisation au bas aller le boulot. Mohamed Keita Kerefe Abou officiel. Abou Djabati Lassa Abou Amanine ko Adama S Koulibaly Kalifana Fo, ani GMT, Moussa Traoré, Naboya Damta Régila, Chaga Koulibaly, qu'il faut, Koche Diara, Amaniko, Didi Bokoum, ani Abouaka Traoré, NB, Amba Belafo, ni Be Barakalo di Sunu Kli, Chérifla sans fait, vraiment, Amtani, Roba Androne, Kasso Baravika Kefam, donc Amba Bela Djelofo, Ambe garde, ani chauffeur ou motébolo. Chauffeur ou Lamine Traoré, donc Ambe Alefo, mi. Ah, donné Dorondo. Bon, d'accord. Lamine Traoré Naya fo, Serou Diallo Ama Fenefo, mi Youssouf Diallo Ama a Fenefo, ni Wakatini na, donc, Olu Bela Djila fo, chauffeur vraiment, on est folikaka, Sabla Wouli Benye, wa Bebeda, ou Totuguni, donc vraiment, Olu ni folikaka, Gardou Fene, mi Tchekroa, ani Moussa Diara, vraiment, Amo Fenefo, Walenmando. Mais garde national ma olu fene bia sangani wati belayele kan garder amou fene fo anti nolu coré vraiment on les salue beaucoup et on les remercie beaucoup asa sempara anga musokoro nyuma wu anti nyina ko sunu clé aga do ambo nyini ofe asa sempara mba fo ani amlata sempara Côte d'Ivoire jamana kono ka fo go aidra boake amanyine ko Nasir Fi Kouyaté amanyine fana ko muye pamena sumune ka fo ani Bata Traoré amanyine fana ko Madame Touré Janaba Konaté Mayambu Arada amanyine ali fana ko l'autre temana kaboye ambe Bata Traoré korwa jamana kono kalofo Seydou Konaté beko mako Seydou Kambeleba nyo do fo mo ba ina ko neni do meninte un grand homme d'affaires donc a signé frère Korogo ani Yam Sokoro nyo do fo a to donu la donc vraiment ni émission ni il suit très bien et puis avec Amsadim Moube Korogo ani Amsadim be Yam Sokoro o bela jele to la Seydou Konaté comme mako Seydou Kambeleba amba afuko sebe anaka demaya no temana kaboy Almami Traoré amba le fo Traoré Mamadou Mori kalifo Draman Dra, Banama Place la Kafou. Car Koucheni Djoye, Ousmane Chérif, Madame Aïdra. Sans oublier la police des Égouailles. Baga, voilà, Baga, Ambalefo, Ani Solo Diara, Ambalefo. Nous temena Kaboy, Mouye Maga Tungara, Bafulabi, Alefanaba, Aladje Kosebe, Kaba Alefanafo. Donc, il t'entend. El Hadj Mohamed Sako, mouvement Djamana Kanou, Amba Alefo, voilà, donc allez connaître ton doigt bas su, Mbado, monsieur le président, c'est un big mot Nyasi Ima, donc vraiment Ambika Tony Bela Djenofo, donc à Kounchenou Ousmane Chérif Madame Aïdre, Yabani, mieux de fois Mouanyana,
Aïdara ye fɛn min ye ala ka tɔrɔsi ani maa ka tɔrɔsi kelen tɛ donc Aïdara waati na a bɛ États-Unis donc a n'a ka denbaya yan ani États-Unis an b'a bɛɛ lajɛlen fo a ka famille bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala k'u ma an kɔrɔ vraiment ala k'an kanu don ɲɔgɔn na vraiment u bɛɛ lajɛlen fo donc an ma ɲinɛ an ka autorité fana kɔ donc ni ala man ka jɔ a yira na dimanche prochain ani invité wɛrɛw bɛ na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ faso jɔ kuma na vraiment les invités merci beaucoup ala ka an bɛɛ ɲuman se an ka so vraiment merci.